An lamɛnbaaw ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka sariyaw ye minnu taara walasa finitigilakaw ka se k'u ka baara kɛ hakilisigi ni basigi la. Jamana ɲɛmaaw ye sariya bɔ ka bin ka jira k'a fɔ Mali pankuru tɛmɛsira sanfɛ sira ko o sira in maa tɛ yamaruya bɛ maa min bolo i ka tɛmɛ a sira fɛ fo i ka sara an ka lakana tigilamaw la minnu fana ka baara bɛɛlen don kɔrɔsili ma sanfɛ sira koɲaw la. Maa dɔw bɛ yen n'o ye jamana dɔw ye olu tɛ ka u kɔɲɔw labato. Jamana ɲɛmaaw ye bataki bɔ ka sanga ni o siraw ye minnu bɔra u la an bɛna o walawala aw ye. Jamacɛ fanga tigilamaw ka wulikajɔw la ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati jamana kɔnɔ. Dɛmɛ dɔ sera Koro ale ni Bajangara marabolo kɔnɔna la. Dɛmɛ ninnu lawaleyala jamana ɲɛmaa ka hakilisigi kɔnɔna la walasa jamana kɔnɔden minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'u kan u ka se ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw hakili bɛ u la. Min bɔra o siraw fana la an bɛna o walawala aw ye. A lamɛnbaaw arajo ɲɛta bɛ ɲɔgɔndan min kɛ alikuranɛ yɛrɛ durusili baaraw la a bɛ kuncɛ bi a jaabibaw bɛ bɔ bi nɛgɛ kaɲa 15 waati walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. Minnu ye concours in labɛn olu bɛna walawalali kɛ an ye bi sɔgɔmada in na do kibaru kɛnɛ kan. Ni ne ye kunnafonibalanw ye an bɛna dɔ ɲini ka fara minnu kan ka lase aw ma bi sɔgɔmada in na. Nɛgɛ karafow bɛ Amadu Gindo bolo aw bisimila ɲɛta do kibaru kɛnɛ kan. An balimaw an ka jamana ɲɛmaaw o ye bataki dɔ bɔ ka sanga ni cɛmancɛ fanga tacogoya baaraw ye. Aw hakili b'a la k'a fɔ waati min na jamana ɲɛmaaw u ye kɛlɛbolo fara dɔ sigi ka tɔgɔ da ko opération kɛlɛtigi. Ni nin wulikajɔw ta k'u lajɛ a kun ye ka se ka mamurutilenw k'u ɲini k'u dɔn k'u fɛsɛfɛsɛ walasa min ye lakana ni hakilisigi ni basigi ye o ka sabati Mali dugukolo sanfɛ. Ni ye o koɲa ninnu ta k'u lajɛ min bilala o minɛn kɔnɔ o de ye jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ olu ka kɛlɛkɛcɛw bɛ baara minnu na o baara ninnu walasa olu ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la. Waati sera tɛ sa Mali pankuru o bɛ tɛmɛ sira min fɛ walima pankuru tɛmɛ sira min bɛ tɛmɛ Mali dugukolo sanfɛ ka se ka a yira k'a fɔ maa si tɛ tɛmɛ ni pankuru tɛmɛsira in fɛ n'i ma yamaruya ɲini Mali jamana ɲɛmaaw fɛ. Ngo n'i ye o koɲa ninnu ta k'u lajɛ Mali jamana ɲɛmaaw ka fɔ la a ko o waleya ninnu u bɛ ka labɔrɔtɔ Faransi kɛlɛbancɛw fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini kɛra minnu fɛ u ka se ka u sen bɔ Mali yɛrɛ lakana baaraw la. N'i ye nin ko ninnu ta k'u lajɛ siɲɛ 50 i b'a ye k'a fɔ o de ye hakɛ min burujaliw taara ka ɲɛsin an ka sanfɛ sira ma n'a kɛra Faransi kɛlɛbancɛw fɛ. O ye waleya ninnu n'u ta k'u lajɛ jamana ɲɛmaaw ko olu y'a jateminɛ k'a fɔ Faransi tɛ ka sariyaw labato wa Faransi bɛ ka sɛbɛnfura fu fana dilan sɛbɛnfura minnu bɛ kɛ sababu ye u ka se ka den ka tɛmɛ pankuru tɛmɛ sira ninnu sanfɛ ka se ka jateminɛ kɛ Mali finitigilakaw ka baaraw ta cogoyaw la. Min bɛ fara o fana kan yɔrɔ minnu bɛ yen ni yamaruya tɛ pankuru ka jigin sanga ni waati ye Faransi ka pankuru dɔw bɛ taa jigin o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. N'i ye o koɲaw bɛɛ lajɛlen ta k'a bɛrɛkɛya Mali jamana ɲɛmaaw ka sariya la i b'a ye k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaaw ale ni Faransi kɛlɛbancɛ min bɛ Mali dugukolo sanfɛ u bɛ ka sariya bɔrɔtɔ sariya min sigira an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ an ka pankuru tɛmɛsira sanfɛ yamaruya kana di maa ma i ka tɛmɛ ka sɔrɔ i ma sara Mali pankuru ɲɛmaaw la finitigilakaw ta. N'i ye koɲa ninnu ta k'u lajɛ avril kalo tile 20 san 2022 Faransi ye pankuru dɔ yera sanfɛ jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli dɔw la Gosi marabolo yɛrɛ kɔnɔna la. Nka yirala k'a fɔ Mali finitigilakaw ye o sira kɔni taama kosɛbɛ u taara ye k'a fɔ nɛgɛ kaɲa 11 sanga 45 Faransi pankuru in tun bɛ ka jateminɛw de kɛ ka sanga ni an ka lakana tigilamɔgɔw ka baara tacogoya ye. I b'a ye k'a fɔ o ye dantɛmɛ waleya minnu kɔni cɛman ye. Nin kɛra sababu ye Mali jamana ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaaw la u ka se ka sabali ni waleya jugu ninnu a ka dabila. An bɛ don min na i n'a fɔ bi avril kalo tile 21 fana san 2022 seereya dɔw taara an ka finitigilakaw fɛ. Faransi pankuru min bɛ yaala sanfɛ ka ja ni fotow ta o pankuru dɔ bɛ wele ko Mirage 2000 Mali jamana ɲɛmaaw ye o pankuru dɔ fana ye sanfɛ min bɛ jateminɛw la an ka finitigilakaw kɔ. Mali jamana ɲɛmaaw ka bataki in kɔnɔna la u ko ka sanga ni koɲa bɛɛ lajɛlen ye olu bɛ se ka min ɲɛfɔ malidenw ale ni diɲɛma ani farafinna kɛlɛyatɔnw ka se diɲɛ setigi jamanaw jɛnkulu tɔnbaw yɔrɔ. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya
a kuma tɛ Mali ni jamana cɛ. Mali ye jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a bolo, wa sariya minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka Mali lakana, Mali jamana ɲɛmɔgɔw na o sariyaw ta. U b'a ɲini diɲɛma fɛ, diɲɛma ka se ka olu ka sariyaw labato, wa ka tila ka bonya ni karama ta k'a da Mali jamana sanfɛ. N'i ye nin koɲɛw ta k'u lajɛ, jamana ɲɛmɔgɔw ko olu kɔni b'a jira k'a fɔ olu na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ. Bolodi ɲɔgɔnma bɛ u ni jɛkulu minnu ɲɔgɔn cɛ, walima bolodi ɲɔgɔnma bɛ u ni jamana minnu ɲɔgɔn cɛ, ni a koɲɛw bɛ kɛ sababu ye ka se ka basigi ni hakilisigi la sabati Mali dugukolo sanfɛ, walasa o koɲɛ ninnu ka se ka lasinsin. Koro ni Bankasi ka se Bajangara marabolo kɔnɔna la, ka sanga ni wulikajɔ ni cɛsiri ye jamana ɲɛmaaw fɛ. U ye hakilina dɔw bila sen kan min bɛ kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin ni marabolo denw ma. N'i ye Bajangara marabolo ta k'a lajɛ, a ɲɛmaaya kalifalen don maa min na n'o ye Mohamed El Beshir ye. Tarata n'o bɛnna avril-kalo tile 26 ma san 2022, ale n'a ka jɛkulu don ye taama kɛ Koro marabolo kɔnɔna la. U kɔni taara ni hakilina ye, hakilina min bɔra an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ. O bɛ tali kɛ dɛmɛ ale ni hakilisigi ni basigi la ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma, jamana kɔnɔdenw minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na. N'i ye a ta k'a lajɛ, nafolo min kasabi bɛ taa jɔ fo sifawari miliyɔn 86 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la, o de farala ɲɔgɔn kan k'o tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Maa minnu bɛ ni olu ni dɛmɛ ka kan ka sanga ni jamana gɛlɛya ani ni marabolo yɛrɛ gɛlɛya ta cogoya ye. Colonel Assimi Goïta ka cidenw u y'a jira k'a fɔ ni jɛkulu maaw la ani ni jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Olu ye jateminɛ kɛ k'a fɔ waati ka gɛlɛ, wa ni marabolo kɔfɔlen ninnu gɛlɛya b'u kan dun ka fa yɛrɛ koɲa sabatiriw la. O de kɛra sababu ye u y'a ye k'a fɔ min ye balo ye ale ni kasabi dɔ k'o da kan ka di u ma, u ka se ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ma ɲina u kɔ, hakilina ninnu bɛ bila o minɛn de kɔnɔ. Ale ni n'i ye waati ta k'a lajɛ bi, bɛngali wale min bɛ ka kɛ sanga ni waati ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na, u ka se ka dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ u kɔ. Kuma labanna a yirala k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi, jamana ɲɛmaaw kɔni ye wulikajɔ dɔ fara kan k'a yira k'a fɔ u na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa hakilisigi ni basigi ka se ka sabati ni marabolo ninnu na. A ka kɛ sababu ɲuman ye maa minnu bɛ n'u bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la ka sanga ni lakanabaliya ye, olu bɛɛ lajɛlen ka segin ka taa ye. Wa foroba cakɛbɔda minnu bɛ yen ni adamadenw mako bɛ jɔ a la joona joona, i n'a fɔ kɛnɛyaso, lakɔliso, ji o n'a ɲɔgɔnna caman, o waleyaw ka se ka lajɛnsɛn ni marabolo kɔfɛlen ninnu na. Ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na, n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun, n'aw ma na, o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na, jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta, ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ, ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo. Lamɛnbaaw, an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la, kari tɛmɛlen Mamurutulu ye baara jugu min kɛ an ka jamana finitigilakaw ka kɛlɛdagaba 3 la, Sevare, Bafo ka se Ɲɔnɔ ma. Maa minnu bɛ yen ni olu ni tora Sevarekaw fɛ yen ka sanga ni nin waleya jugu ye. Kunungo an ka jamana ɲɛmaaw olu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlenw ma, ka tila k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka dugawu kɛ jamana ye, ka dugawu kɛ kɛlɛkɛcɛw ye. Kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'u olu ye u nun di k'a yira k'a fɔ u na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa lakana ni hakilisigi u ka se ka lasabati jamana kɔnɔ ani jamana kɔnɔdenw yɔrɔ. U bɛ u baaraw de la. Maa minnu bɛ yen n'u u nin tora faso ye ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka se ka dugawu kɛ u ye, Ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ suma. Maa minnu bɛ fana ni olu jogila ka dugawu kɛ olu fana ye, Ala ka se ka olu bɔ u ka bana bolo k'u sigi u yɛrɛ ma. O waati sera ten sa, an bɛ don min na i n'a fɔ bi, an ka dɔ fara an ka kɔlɔsili kan ka sanga ni jamana yɛrɛ lahalaya ta cogoya ye. Kɔlɔsili minnu bɛ se ka kɛ sababu ye n'an ye sigana ye fɛn fɛn la an ka jamana ɲɛmaaw ani finitigilakaw ladɔnniya, wa kunnafoniya minnu bɛ kɛ sababu ye n'o ye burujali ye ani dantɛmɛwale ye ka ɲɛsin finitigilakaw ma, o waleyaw kan ka olu fana dabila. An k'an dusukun ni an ŋaniyaw kɛ kelen ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma,
walasa hakilisigi ni basigi ka se ka lasabati. Ala ka hinɛ maaw la maa minnu nin tora faso ye. Ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na. N'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. O a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na. Jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta. Ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ. Ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo. An lamɛnbaaw ka sanga ni arajo ɲɛta bɛ kuranɛkalan min boloda san o san ka se ka wele bila alisilamɛw ma u ka se ka na alikuranɛ kalan ka ɲɔgɔndanba kɛ. Ɲɔgɔndan in kɔfɛ ka se ka donbolo ta ka di u ma min bɛ kɛ sababu ye alisilamɛya ɲɛta a ka se ka lasinsin. A baaraw bɛ kuncɛ bi alamisa. Jaabiw bɛ bɔ nɛgɛ kaɲa 15 waati. N'i ye baara ninnu ta k'u lajɛ arajo ɲɛta ɲɛma Sidi Ibrahim Jire ale ni jɛkulu minnu sigilen don ka nin ko in labɛn an sera u ma k'u ɲininka. O ye walabalali kɛ an ye ka sanga ni ɲɛta ka kuranɛkalan jaabi bɔli baaraw ye. Seereya minnu sɔrɔla o kisaw la o filɛ nin. An bɛ kuranɛkalan kɔnkuru ɲɔgɔndan mun kɛnɛ kan nin hakilila sɔrɔla sabu n'i ye arajo ɲɛta ani tele ɲɛta jateminɛ an ka baara ye silamɛya de o ye ka silamɛya cari ani ka adamadenya dilan. O de y'a to an b'a fɔ an ka kumaw na kuma bɛɛ n'i ko arajo ɲɛta ayiwa ani tele ɲɛta o ye silamɛya ka ɲɛta jamana ka ɲɛta jamanadenw ka ɲɛta ani silamɛdenw ka ɲɛta a bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan. O kɔnɔna na n'i ye silamɛya ka ɲɛta fɔ walima adamadenya yɛrɛ dilancogo ɲuman fɔ o tɛ se ka kɛ kuranɛ kɔ sabu ala y'an da an k'ale de bato. Bon an m'a ye k'a fɔ kuranɛ ye ala kumakan de mɔgɔ kumakan ye i dɔ de ni mɔgɔ min ye kuranɛ bonya i y'ala bonya. Arajo ɲɛta ka baara hukumu kɔnɔna na an ye fɛn min ye kuranɛ durusila kun ka dɔgɔ jamana in kɔnɔ. An m'a fɔ n k'a kun tɛ dɛ kuranɛ durusila kun ka dɔgɔ jamana in kɔnɔ wa kuranɛ durusilaw fana kun kɛmɛ bolo kɔfɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu tɛ jate kosɛbɛ. Arajo ɲɛta sigila ka hakili jagabɔ k'a fɔ munna an tɛ ɲɔgɔndan boloda kuranɛ durusilaw ni ɲɔgɔn cɛ kuranɛ kalancogo cɛɲi a n'a durusicogo cɛɲi ani a kitiw ka se k'olu fɛ walasa denmisɛnninw ka se ka ja gɛlɛya ani denmisɛnninw ka se ka courage sɔrɔ kuranɛ durusili la. Hakilila la an ye baara in sigi sen kan kɔnɔna na an ni mɔgɔ tɔgɔfɔ man d'an ye kɛnɛ in kan kosɛbɛ. An balimakɛ dɔ bɛ yen n'o ye Ali Nantume ale y'an dɛmɛ baara in na an ye baara in kunfɔlɔ falen a y'an encourage kosɛbɛ a ko nin ye baara ɲuman ye. An ye san 2 de kɛ ale kelen de b'a musaka bɛɛ lajɛlen bɔ. Ne m'a fɔ concours kun tɛ jamana in kɔnɔ mais ka makan biye de kuranɛ durusila ma ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ a yela arajo ɲɛta de la. Donc an y'a ye an ye kɛnɛ in sigi a kɛla wasa ye parce que mɔgɔ caman y'a ladege o kɔfɛ dɔw ye dutɛrɛnw di dɔw ye mobili di kuranɛ durusilaw ma dɔw fana ye makan biye di i n'a fɔ an bɛ makan biye di nka an kɔni b'a dɔn depuis an y'a daminɛ 2012 fo bi san o san fo n'a bɔra corona ye mɔgɔw bali ka taa heji min na san o san an ka kuranɛkalan concours premier bɛ taa mɔgɔw ye ko in ye k'a fɔ baara ɲuman don anw fana y'a ye k'a fɔ baara ɲuman don an y'a sigi sen kan ka ala ka diɲɛ de ɲini an y'a sigi sen kan ka ala ka diɲɛ ɲini parce que mɔgɔ o mɔgɔ kɛla sababu ye ka courage don kuranɛ durusi la ka ala kumakan durusi an b'a ye k'a fɔ e na baraji caman sɔrɔ o la sabu kuranɛ ye ala kumakan de bi bi na n'i y'a jateminɛ jamana in kɔnɔ kuranɛ durusila cayala dɛ fɔlɔ i tun b'a jate bolongɛnɛni na mais denmisɛnnin fitininw u si ma se yɔrɔ si u bɛɛ bɛ kuranɛ durusi bi wa u ye concours baw la an y'a kɛ fana ka denmisɛnninw préparer Mali kɔnɔ yan nɔ kuranɛ durusi cogo cɛɲi na u ja bɛ se ka gɛlɛya ka bɔ ka taa Mali représenter jamana kɔ kan olu fana de bɛna kɛ jamana in diinɛ cɛbaw ye mulu kelen n'o ka kuranɛ durusi ka cara an ka misiriw n'an ka sigidaw caman na ayiwa arajo ɲɛta ye laɲini mun kɛ laɲini mun b'an na ko in na o ye nin ye san o san baara in de bɛ kɛ fana wa an ka laɲini a ka to sen na san o san a ka kɛ mais an ka laɲini ye yɔrɔ sisan Mali fan caman sen min don a la mais an ka laɲini ye concours in ka kɛ international ye a ka bɔ Mali kɔnɔna dɔrɔn na diɲɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛta ka concours kɛnɛ kan a ka kɛ wasa o de ye an ka laɲini ye ko in kɔnɔna na ala k'an bɛɛ sababa concours in ye sigiyɔrɔma damadɔni ka ɲinɛta caman farala kan san tɔ la ni mɔgɔw b'a ye an ye concours in kɛ sigiyɔrɔma 2 ye mɔgɔ minnu ye kuranɛ bɛɛ lajɛlen durusi u t'a lajɛ k'a kalan a n'a kitiw an y'o fɔ a kalancogo cɛɲi a n'a kitiw karamɔgɔw bɛ na question poser kunna o kɔnɔna na yɔrɔ dɔ de bɛ f'i ye karamɔgɔ b'a kalanni daminɛ dɔrɔn e yɛrɛ b'a daminɛ nɔfɛ i tɛ kuranɛ kɔnɔna lajɛ u b'a lajɛ i ka kalancogo n'a sɔrɔ a cɛ ka ɲi kɔfɛ kiti minnu bɛ i ye kalan min kɛ yɔrɔ min na kiti minnu b'a la o b'i ɲininka o la i b'a ye k'a fɔ o ye groupe fɔlɔ ye o bɛ kɛ muntada la san o san an bɛ mɔgɔ 100 de ta ɲɔgɔndan in bɛ kɛ mɔgɔ 100 ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔ 100 in na an bɛ mɔgɔ 10 de
de ta o la magan biye bɛ di mɔgɔ fɔlɔ ma jakarta bɛ di filanan ma jakarta bɛ di sabanan ma mɔgɔ tɔw donbolo bɛ d'u ma fo mɔgɔ 10 o ye catégorie fɔlɔ ye minnu ye kuranɛ bɛɛ lajɛlen durusi filanan ye mun ye mun bɛ kɛ radio ɲɛtaa yɛrɛ la olu ye groupe 5 ye kuranɛ dafalen durusilen bɛ minnu bolo ani kuranɛ kilancɛ durusilen bɛ minnu bolo fo ka taa bila juzu 5 la ayiwa olu ta ye mun ye karamɔgɔ bɛ na a bɛ kuranɛ dayɛlɛ a bɛ fɔ kalan daminɛ yan ka taa yan o bɛ kalan kɛ a kalan cogo cɛɲi ni fili t'a ka kalan kɛcogo la donc u b'o lamɛn fɔlɔ an y'a fɔ kuranɛ dafalen ani kilancɛ ani juzu 10 fo ka na bila juzu 5 la olu bɛ concours na mun bɛ kɛ ɲɛtaa kumaso kɔnɔ an bɛ mɔgɔ 25 de to a la ka donbolo di olu ma o fɔlɔfɔlɔ fana jakarti bɛ di u tigi ma ka jigin ka na minnu ye kuranɛ kɛmɛlo ye o ye catégorie 2 de ye an tun bɛ deli ka mun kɛ mais ɲinan ta mun farala kan o y'a ye an caman bɛ yen nɔ an bɛ silamɛya la tiɲɛ don an bɛ seli an bɛ sun an bɛ jaga bɔ an bɛ hiji an bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais a ka ca la an caman bɛ yen kira ka ɲɛnamaya an tɛ bɛrɛ dɔn an na an dun ka kan ka kira ladege a ka lahalaya bɛɛ lajɛlen na ayiwa ɲɛmaayaso y'a jateminɛ arajo fara tele kan munna an tɛ concours fana bolo da ka fara kuranɛ concours kan n'o ye kira ka ɲɛnamaya tariku concours ye ɲinan ta o farala kan ayiwa a bɛna kɛ sababu ye an ye denmisɛnninw su ka kɛ kuranɛ durusili kan cogoya min na denmisɛnninw bɛna su ka kɛ kira ka ɲɛnamaya dɔnni k'o ɲɛɲini k'o dɔn walasa an ka se ka kira ladege ayiwa a ka kɛtaw n'a ka fɔtaw la hakili an y'o fana sigi sen kan ɲinɛ mɔgɔ 10 fana bɛna ta o fana na o fɔlɔ magan biye mana sɔrɔ o bɛ di o ma walima umra biye o bɛ di o ma ka sɔrɔ ka jakarta di ka jigin ka na mɔgɔ 10 na na ala sɔnna ni catégorie 3 de b'an bolo ɲɔgɔn dan in na alaw taala ka jɛn kɔnɔna na an bɛ foli lase dɛmɛbaga bɛɛ ma dɛmɛbaga jɛkulu ye lamɛnnikɛlaw de an bɛ concours in sigi sen kan san o san n y'a f'i ye mɔgɔ min kɛla fɔlɔ ka kɛnɛ in ta o y'an balimakɛ Ali Nantume a ye san caman kɛ ale kelen dɔrɔn de b'a ta ka daminɛ magan biye la ka na jakarta 2 na ka na se fo mɔgɔ 10 ma ale kelen dɔrɔn de tun b'a ta wala an bɛ sali min ye ale kelen dɔrɔn de tun b'a ta nka a nana kɛ yɛlɛma dɔ la ko la an ye kɛnɛ in dayɛlɛ silamɛ bɛɛ san o san ayiwa an balima dɔ tun b'a ta n'o ye Amiru Musa Samasa ye ale fana ye san caman kɛ mun bɛ san 6 bɔ fo ka se san 7 ma ale kelen de tun bɛ magan biye di ɲinan ta yɛlɛma dɔ la na an ye dayɛlɛ silamɛw ye ayiwa mɔgɔ wɛrɛ y'a ta mun ni olu tɛ kelen n'o ye an balimakɛ Gawusu Kiyasu Jara ale y'a ta o ye mun ye an ye concours in kɛnɛ dayɛlɛ silamɛ bɛɛ ka dɔrɔmɛ kelen kelen ka don a la dɔw bɛ na ni 20 ye dɔw bɛ na ni 100 dɔw bɛ na ni miliyɔn fana ye ne b'a bɛɛ fo parce que mɔgɔ min ye 100 di a se de y'o ye mɔgɔ min ye 20 di a se de y'o ye mun fana ye miliyɔn di o fana se y'o de donc n bɛ bɛɛ fo bakuruba la n'an ye wele bila arajo in na waati waati mɔgɔw b'a jaabi magan biye sɔrɔla o welekan de fɛ ayiwa jakarta fana caman sɔrɔla o sira fɛ ayiwa ne bɛ ɲumankɛla bɛɛ fo ka tila ka minnu ka nafolo ma da la ka tila k'u wele hali minnu ta don a la ka wele bila u bɛɛ lajɛlen ma ani ne yɛrɛ ma ko an ka surafana caman ta yanni ala ka wele ka s'an ma sabu a bɛ s'an ma don min na an t'o dɔn wa duguta in ka jan dɛ an b'a dɔn i ye ɲumanya kɛ cogo o cogo ni saya selen ma i bɛ nimisa bolo la munna ma dɔ fara a kan ayiwa ne bɛ ɲumankɛla bɛɛ lajɛlen fo minnu y'a di u y'a dɔn k'u y'a di ala ma olu bɛ taa baraji dafalen sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ an minnu fana kɛla sababu ye ka kɛnɛ in sigi ka mɔgɔw wele ka taa kɛnɛ tali ma an fana n'a baraji dafalen sɔrɔ ne bɛ wele kan bila ɲumankɛla bɛɛ lajɛlen ma an k'a dɔn k'a fɔ ni surafanaw la ɲuman ye e ka kuranɛ kɛnɛ i ka nafolo ka don a la ala k'an bɛɛ sababa ma ayiwa an b'a jira k'a fɔ anw ka kɛnɛ dɔrɔn tɛ kɛnɛ n'ala ko kɛnɛ dɔ n'a wulila an ka jija an ka nafolo ka y'a la ayiwa an ka nafolo kana taa sitanɛ ka siraw fɛ ne bɛ wele kan bila a bɛɛ ma alamisa don seli fana k'an bɛɛ sɔrɔ maison des aînés na n'o ye maakɔrɔw tɔgɔla so min filɛ rond-point Kwame Kuruma kɛrɛfɛ Amdala ACE 2000 la ani Amdala Kaburudo Maja rond-point Kwame Kuruma yɛrɛ yɔrɔ la maison maakɔrɔw tɔgɔla so min bɛ yen concours in 3 bɛɛ jaabi bɛna bɔ yen alamisa don n'o bɛ bɛn sunkalo tile 27 ma ayiwa seli fana waati an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni seli fana selila ka dɔɔni kɛ dɔrɔn baaraw bɛ daminɛ ayiwa ne bɛ wele bila bɛɛ ma an ka k'a fɔ ko invitation kɛrɛnkɛrɛnlen don ala ka kɛnɛ de don bɛɛ de welelen don cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔba kan an ka bɔ ka caya ko dutigiw ka sira di dudenw ma u ka sira nɔgɔya fana k'u ta ka taa bila walima ka musakaw di u ka se an bɛ bɛɛ de wele an ka taa jɛ ka nisɔndiya in kɛ sunkalo ye kuranɛ kɛnɛ de wa kuranɛ fana bɛna taa jansa kɛnɛ nin kan alaw taala ka kaloba in kɔnɔna na walasa an bɛɛ lajɛlen ka baraji sɔrɔ an b'a dɔn n'i bɔra so ni ala ko ŋaniya ye fo ka t'i ta k'i segin i bɛna baraji sɔrɔ ne bɛ wele bila bɛɛ ma bamakɔ a n'a lamini kɔnɔ hali mɔgɔ minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ n'i y'a dɔn k'i bɛ se ka na ayiwa dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen an ka bɔ ka caya komi kɔnɔkulu an ka taa jɛ ka nin kɛnɛ in nisɔndiya kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ in fɔlɔ n'o ye kuranɛ kɛnɛ a denfaya dilen don ayiwa Mahamud Diko ma Alhaji Mahamud Diko ma n'o y'an ka alimamiba ye ka fara minisiriso 3 ma minisiriso mun ɲɛsinnen bɛ diinɛ ni batofɛnw ma ani minisiriso mun ɲɛsinnen bɛ an ka décentralisation ma ani minisiriso mun ɲɛsinnen bɛ éducation ma an ye communication fana wele kɛnɛ kan nin kɛnɛ bɛɛ lajɛlen de bɛna jɛ ka kɛnɛ in denfaya ta ayiwa wele bilalen don u bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ in n'o ye kira ka tariku kɛnɛ ye o denfaya dilen don Abilaye Koyita ma o prix tɔgɔ dalen bɛ docteur Adamu Sangare la ayiwa bɛɛ wele mɛ kɛnɛ kan alamisa don
seli fana k'an bɛɛ sɔrɔ maakɔrɔw tɔgɔlaso la amdalaye rond-point Kwame Nkrumah kɛrɛfɛ ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔw ye Abdurrahman Kojo ye concours la ne kɛra kiritigɛla ye radio kɔnɔ yan min kɛra radio kɔnɔ ne ni Cheikh Yusuf Hassan an fila de ye baara ninnu kiritigɛ kɛ bon denmisɛnnin hakɛ min participera parce que tɔgɔ sɛbɛn na an ko an y'a kɛ bolofara 5 de kuranɛ dafalen tigi bolofara bɛ yen ani kuranɛ tilancɛ ani kuranɛ tilalen 3 ye ka tila 1 ta o la n'o ye juzu 10 ye ani kuranɛ tilalen 6 ye ka 1 ta la ani kuranɛ tilalen 10 ye ka 1 ta la nin bolofara 5 de tun bɛ yen a bolofara 1 o 1 na babu tun dayɛlɛnna mɔgɔ 25 de k'u tɔgɔ sɛbɛn a bolofara 1 na o tuma mɔgɔ 25 olu de y'u tɔgɔ sɛbɛn nin bolofara 1 bɛɛ lajɛlen na ka sababu kɛ waati hakɛ min dilen don waatiw dan dɔɔnen don baara bɛ se ka kɛ ka bɛn waati min mɔgɔ hakɛ min na ayiwa fɛn tali kɛra ni o hakɛ ye sinon tɔgɔ sɛbɛn bannen kɔfɛ lisi dafalen kɔfɛ mɔgɔ dɔw na k'u b'u tɔgɔ sɛbɛn mais o b'a sɔrɔ lisi dafara ka ban o tuma mɔgɔ 25 bolofara 1 na olu de tɔgɔ sɛbɛnna mais minnu nana kɛnɛ kan yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ an bɛ mɔgɔ 6 walima mɔgɔ 8 de wele ka sababu kɛ waati yɛrɛ cogoya ye ayiwa ka bɔ 1h30 la ka taa bila 15h la baara bɛ kɛ o kɔnɔna na an bɛ se ka mɔgɔ 6 walama mɔgɔ 8 de lamɛn o kɔnɔna na o tuma kɛnɛ o kɛnɛ an bɛ mɔgɔ 6 walama mɔgɔ 8 de wele olu de bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ kibaruyaw bɛ lase dɔw nan'u tɔgɔ sɛbɛn mais weleliw bɛ kɛ waati min na a bɛ se ka kɛ o b'a sɔrɔ olu ma kibaruyaw sɔrɔ bon an bɛna an sigi mɔgɔ 6 de welela mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 6 nin ma dafa mɔgɔ hakɛ min nana an bɛ baara kɛ n'olu ye o tuma mais a bɛɛ lajɛlen notiw bɛ ta n'i ka bolofara ye n'i y'i tɔgɔ sɛbɛn kamil la o tuma i ka notiw bɛ ta ni kamil tacogo de ye tilancɛ fana ta bi ten a bolofara 1 o 1 a bɛɛ ma kɛ don kelen mais a bɛɛ lajɛlen jaabi bɛ bɔ jaabi bɔcogo kelen na an kɛra ka critère min sigi minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn kuranɛ dafalen na ani tilancɛ ani juzuw 10 nin bolofara 3 a mɔgɔ 1 o 1 ɲininkali 3 de bɛ di o ma ɲininkali 3 ɲininkali 1 bɛ bɛn kuranɛ page 1 hakɛ ma o tuma durusili o mɔcogo o bɛ lajɛ n'i ye fili hakɛ dɔ kɛ fili dɔ kɛ li suguyaw tɛ kelen ye yɔrɔ dɔw b'a la ni i sigasigara o tuma kuru tilancɛ bɛ tigɛ n'an ye i filila i ma bɔ a kalama n'an ye tabali kɔngɔ i ye a kɔngɔnen kɔfɛ i lasɔmina i sera ka sira sɔrɔ i yɛrɛ ye ka tɛmɛ o tuma poɲɛ 1 bɛ tigɛ i kun mais n'i dɛsɛr'o la n'an yɛrɛ y'i latɛmɛ poɲɛ 2 bɛ tigɛ i kun a bɛ kɛ ten o ye durusili ta yɔrɔ fanfɛla ye kuranɛ kalan kiri labariyali la tajwidu ahkamu la o tuma ni minnu ye kiri dɔ tiɲɛ an t'i lajɔ o kama ka sababu kɛ n'i ko k'i b'a lajɔ o kama a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka durusili ɲagami mais ni foti fili minnu bonyana kosɛbɛ an bɛ se k'i lasɔmi mais fili minnu n'an y'a ye an y'i lajɔ o kama a bɛ kɛ sababu ye ka don i ka durusili ɲagamini kɔnɔna na an b'a to i ka tɛmɛ mais an yɛrɛ b'o noter a kan ka tigɛ cogo min na an b'o tigɛ i kun question 3 1 o 1 a bɛ kɛ nin cogo la ten mais minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn bolofara 2 laban na n'o ye juzu 5 ani juzu 3 ye olu tigilamɔgɔ 1 o 1 ɲininkali 2 de bɛ d'u ma ɲininkali 2 a bɛ di olu de ma ka sababu kɛ olu ye niveau dɔgɔmaninw ye olu ta bɛ kɛ ɲininkali 2 ye dɔ nin taara ta cogo min na nin fana bɛ ta o ta cogo kelen de la o tuma notiw bɛ ta nin cogo la a bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ɲininkali 3 a 1 o 1 kuru 20 don bon tajwidu fana kiti labarali o fana ye kuru 20 ye tuma dɔ la walasa ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na tuma dɔ la jaabi bɔli la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 2 bɛ kɛɲɛ notiw la o kama an ye yɔrɔ dɔ fana bila o kɔnɔ n'o ye kanja o yɔrɔ ye walasa ni mɔgɔ 2 kɛɲɛna daraja la a bɛ se ka kɛ kanja yɔrɔ la an bɛ se ka dɔ bila dɔ ɲɛ n'o ye donc o fana an ye kuru 5 fana bila o kama donc baaraw kɛra nin cogo la ten a kɛra nin taabolo ye dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ o sera yen ka sɔrɔ u ma labɛn kosɛbɛ bila an ye san 2 ɲɔgɔnna bila sunkalo 2 tɛmɛna concours ma kɛ bon an b'a ye mɔgɔw denmisɛnninw bɛ farifoni de n'a fɔra ko concours dɔ de bɛ yen o tuma u b'o labɛn a bɛ se ka kɛ dɔw tun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ɲɔgɔndan bɛ kɛ ɲinan sunkalo nin kɔnɔ bon dɔw kɔni nana an y'a ye tiɲɛ na olu ka jɔjɔliw nana caya mais kelen-kelenninw fana b'u la tiɲɛ na mɔgɔ bɛ nisɔndiya ni olu ka kalan ye olu ka kalan kan a bɛ mɔgɔ nisɔndiya dɔw yɛrɛ an b'u lajɔ ka sababu kɛ o ɲininkali hakɛ min kan ka k'u u kan ka jɔyɔrɔ min na a jɔyɔrɔ sera mais anw minnu bɛ k'a lamɛn a ka di anw yɛrɛ ye u ka tɛmɛ ni kalan ye tellement dɔw kalankan bɛ se ka don mɔgɔw la mais a bɛ se ka kɛ minnu fana tulo bɛ an na concours waati olu yɛrɛ fana bɛ se k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka kalankan a ka di lamɛnnikɛlaw ye olu ka tɛmɛ n'a ye mais baara bɛɛ n'a a charte don a n'a cogoya de don hakɛ dɔ de bɛ yen an tɛ se ka to i ka tɛmɛ o kan baara nin kɔnɔ an ma gɛlɛya sɔrɔ alhamdulilayi an kɔni ma gɛlɛya sɔrɔ n'an nana arajo la i bɛ taa sɔrɔ studio bilalen bɛ an ka bolo kan sabula an bɛna heure min kama o dɔnnen don n'an nana dɔrɔn k'o bɛ kɛ an ka bila la techniciens fana tiɲɛna alhamdulilayi an b'u
fo ka cɛsiri la sabula u fana bɛ sigi olu tɛ kuma mais olu de bɛ ka baara kɛ an ka foli b'u ye an ma gɛlɛya kɔni sɔrɔ baara na kumakan laban min b'an bolo ko ninnu dabɔ kun de ye ka denmisɛnninw bila u ka farifoni kɛ ka kuranɛ kalan ni sunkalo kɔni jɔra ka ban baara ninnu a bɛ kɛ yɔrɔ caman na a bɛ kɛ kuranɛ kalan yɔrɔw la a bɛ kɛ misiri dɔw la i n'a fɔ a bɛ kɛ arajoso ninnu bɛɛ la diinɛ arajoso ninnu bɛɛ la a bɛ kɛ yen diinɛ tele ninnu na a bɛ kɛ yen o tuma denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ u k'u ɲɛsin n'i bilara baara min na i k'i ɲɛsin a ma i k'i farifoni ka ɲini karamɔgɔw fana fɛ minnu bɛ denmisɛnninw lakala o k'u janto la baara ninnu ye ala kama baaraw de ye n'i ye mɔgɔ hakɛ min lakala i ye mɔgɔ min ladurusi kuranɛ na n'a ye kalan kɛ a bɛ bɛna baraji min sɔrɔ e bɛna o ɲɔgɔnna de sɔrɔ ka sababu kɛ e de kɛra a sababu ye e de y'a lakalan kalancogo ɲuman na bon karamɔgɔw an b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u ka denmisɛnninw kɔlɔsi ka ɲa k'u ka kalanw dilan u k'u ka durusiliw lakɔlɔsi kosɛbɛ sabula denmisɛnninw n'u y'u kalan ka ɲa olu fana bɛna mɔgɔ wɛrɛ de kalan mais ni denmisɛnnin min ma kalan ka ɲa ale tɛna se ka mɔgɔ wɛrɛ kalan nin ye karamɔgɔw ka yɔrɔ ye an bɛ min f'u ye alikuranɛ karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen k'i jija baara min kalifali la i k'a kɛ i ni ala cɛla la i k'a kɛ ala kama o tuma ala de b'i sara denmisɛnninw fana olu fana k'u jija o tuma karamɔgɔw ale b'i lakalan de mais i ka durusili lamɔli o bɛ e yɛrɛ de bolo e de bɛ se ka jija kɛ o tuma minnu bɛ durusili kɛ o tuma olu yɛrɛ k'u jija u k'u cɛsiri alikuranɛ latangali o tuma hɛrɛ min b'a la kunnaja min b'a la daraja min b'a la ala dɔrɔn de b'o samantiya diɲɛ ɲɛnamaya nin kɔnɔ ayiwa waati fitinin de bɛ balo mais alikuranɛ kalannaw a yirala k'a fɔ olu de ye ala ka mɔgɔbaw de ye khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama a'zamu ummati hamalatul qur'an ala kɛra mantonw na ala mɔgɔbaw olu de ye alikuranɛ durusilaw ye tuma ka ɲini a silamɛ bɛɛ lajɛlen fana fɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to kalankɛla ninnu fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye k'u dɛmɛ k'u farifoni u ka se ka kuranɛ ni lakalan ka kalan k'a mɔ ka sabati ka baara kɛ n'a ye bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ b'a la bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛw bɛ bɛɛ ɲini bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ b'a la den somɔgɔw olu bɛ yen ayiwa karamɔgɔw bɛ yen ayiwa i n'a fɔ sigida yɛrɛ la o tuma bɛɛ lajɛlen ni i jɔyɔrɔ don bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri an ka se ka baara ni a la sabati cogo min na i n'a fɔ ɲumankɛlaw fana olu bɛ k'o baara kɛ minnu fana b'u ka nafolow ta k'a don nin baara nin na walasa ka kuranɛ kalannaw k'u farifoni olu fana bɛ fo k'u barikada u ka cɛsiriw la u ka baara ɲuman na inshallah ala k'u bɛɛ lajɛlen sara cogo ɲuman na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw mana ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye nk'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo. An lamɛnbaaw kunun ko an ka jamana faaba kɔnɔ sigi dɔ kɛra min bɛ tali kɛ fasoden ɲumanya waleyaw la n'i ko fasoden ɲumanya fasoden ni fɛn minnu ka kan sɛbɛnfuraw la ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye o kisaw kan a kɛnɛ kan an ye seereya minnu sɔrɔ an ka jɛn ka olu lamɛn. Ministre ka conseil do administrateur min sigilen do jamana marakoyaw kunna an ye ɲɔgɔn dalajɛ do boloda bi ka kunnafoni do di ɲɔgɔn ma o kunnafoni ninnu o bɛ taa an ye gafe do dilan Mali kɔnɔ san 2000 ani san 18 o gafe in an ka wolosɛbɛnw an ka furu sɛbɛnw ani an ka banni sɛbɛnw olu tacogo bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min mɔgɔw bɛ se ka kunnafoni walasa k'olu ta cogo min jamanadenw bɛ se ka kunnafoni walasa bɛɛ ka taga o sɛbɛn ninnu da ka d'a kan ɲɛnama yɛrɛ tɛ se ka taa n'o sɛbɛn ninnu tɛ donc o gafeba in ni gouvernement ye o labɛn san 2000 ani san 18 baara min boloda la o kɔnɔ an bɛ yan sɔgɔmada in na o de baara lajɛ mun sera ka kɛ mun ma se ka kɛ yɛlɛma jumɛn de kan ka don baara in kɛcogo la walasa n ye sɛbɛn minnu fɔ n'o ye wolo sɛbɛn n'o ye furu sɛbɛn o ni banni sɛbɛn an bɛ se ka vraiment olu ba don olu tali la cogo min an ka jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn jamana adamadenw de don jamanadenw de don jamanadenw fo sɛbɛn de ka k'i bolo walasa i ka se k'i ka jamanadenya sɛbɛntiya fo sɛbɛn de ka k'i bolo walasa i ka hakɛw ye min ye i ka se ka o ɲini jamana fɛ wa i ka baara fana ye min ye jamana kɔnɔ i ka se k'o kɛ
o sɛbɛn ninnu tali baara min bolo dala o kɔnɔ san 4 tɛmɛnen an ko an bɛ an jɔ sira la k'a lajɛ an sera ka min kɛ an ma se ka min kɛ an kan ka yɛlɛma min don a la walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ o sɛbɛn ninnu tacogo la cogo min. laɲini yɛrɛ kun yɛrɛ jumɛn? laɲini kun de ye sɛbɛn ninnu ye minnu ko fɔ sisan u ka lakodɔn wa jamanadenw k'u ta parce que n y'a fɔ cogo min ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ se ka taa n'o sɛbɛn ninnu tɛ n'i ko ɲɛnamaya n'i ko adamadenya i bɛ jamana min kɔnɔ o sɛbɛn i ka hakɛ o sɛbɛn ani i yɛrɛ kan ka min kɛ i ka jamana ye o sɛbɛn donc laɲini kun ye de an bɛ fɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ ka nin sɛbɛn ninnu tali don i sɛbɛn la walasa fɛn minnu kan ka kɛ fɛn minnu sigilen don sɛbɛn na olu bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw bolo. Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka fɔ ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo. Jɛkulu min sigilen don n'a bɛ wele ko collectif des enfants et veuves des parents volontaires o jɛkulu maaw ka wulikajɔ ni cɛsiriw la u ka hakɛw u lafasali baaraw la olu fana ye kunnafonidilaw wele ka dantigɛli kɛ u ye u ka hakilinaw na ka sanga ni jamana mara tacogoya ye u ye min fɔ u ka seereyaw la an ka jɛn k'o lamɛn. An ka hakɛ programme de bɔra Banque mondiale la ka na o programme ko ka dɔ bɔ fonctionnaire la ni fonctionnaire minnu b'a fɛ ka baara bila ka gouvernement baara bila ka baara k'u yɛrɛ ye pour que gouvernement ka se ka lafiya ka jamana lafiya fɛ jamana lafiya anw bɛ taa départ volontaire la anw bɛ taa baara k'an yɛrɛ ye Banque mondiale ni gouvernement bɛn'a kan ka sɛbɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka wari dɔ di ko di partant volontaire ma u ka se ka bɔ k'u ka baara k'u yɛrɛ o wari hakɛ 310 milliards de francs CFA je répète 310 milliards wa bamanankan na wa miliyari 300 ani miliyari 10 ayiwa gouvernement malien anw partant ma se ka ɲɛ sɔrɔ wariko la a fɔra ko wari in kana bila trésor la k'a kana taa budget la gouvernement ye wari in bila budget la ka sɔrɔ k'a sago ye fitinin min kan ka puruti ka bɔ a la k'o d'anw ma u y'o d'an ma anw tora ten taara denw farala ka b'u faw la musow farala ka b'u cɛw la denw ni faw farala anw ta mɔgɔ hakɛ min na 5023 partants volontaires wa k'a ta waati ma ka se bi ma février tɛmɛnen an ye min enregistré fɔlɔ 1458 décès mɔgɔ 1000 mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 50 ni mɔgɔ 8 de fatura nka ta février la ka se sisan ma dɔw fatura an m'olu fara a kan fɔlɔ donc a kɛra kabako y'an bolo o de y'a to denmisɛnw ko wari in bɔra min an ko a bɔra Banque mondiale la u ko o tuma Banque mondiale jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin na an ko a jɔyɔrɔ ye min ye ale min ye wari in di k'a man ka budgétiser gouvernement sera ka a budgétiser cogo di k'a bila a yɛrɛ wari bila a ka bolo kan cogo di olu ɲinɛ ma olu de tun b'a ka wari a tilali k'a bɛɛ kɔlɔsi o tuma Banque mondiale min jɔ a jɔyɔrɔ la an nana ka n'o de f'u ye an dira denmisɛnw kan ka n'o de fɔ Banque mondiale mɔgɔw ye aw m'aw jɔ jɔyɔrɔ la n'aw kun y'a jɔ jɔyɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na bi o kun tɛ kɛ u ko an ma ɲɛ don jalakiw jɔra a kɔrɔ u y'an ka kuma faamuya an ko bɔn INTM de wulila ka jɔ anw ye ka tile n'a ka mɔgɔw u ni gouvernement ye papier dɔ kɛ ko procès verbal de conciliation o procès verbal de conciliation na fɔra ko yanni seliba tɛmɛnen yanni o ka se ko ka anw ka hakɛ d'an ma fin juillet sakuma 2021 juillet o sakuma mais k'a ta o don ma ka se bi ma gouvernement ma kuma fɛn ma fɔ an ye anw kɔni sigilen bɛ ten dɔw bɛ ka sa dɔw bɛ ka fara sayaw kan ara kɛra ko sugu bɛ y'an bolo u ko k'u y'an ka kuma mɛn u ye papier ko dɔw fɔ an k'olu ɲini ka na n'a ye hali an kun delila ka sɛbɛn di Banque mondiale ma an ko an kun delila ka sɛbɛn ci u ma olu yɛrɛ delila k'a fɔ an ye ko accord min bɛ olu ni gouvernement cɛ ko a tɛ anw n'u cɛ k'a b'u ni gouvernement de ko an k'o lajɛ ko n'o sɛbɛn bɛ yen an ka président kɔrɔ dɔ bolo ko an k'o lasu k'olu kɔni bɛna wuli k'u jɔ Banque mondiale mɔgɔw ko ten dɛ k'u bɛna wuli k'u jɔ kuma caman fɔra anw ɲa caman bɔ a sira surtout an ka gouvernement ninnu ko olu tɛ gouvernement ye ko olu kɔni jamana caman olu b'o de représenter u y'an ka kuma mɛn ayiwa ni an kɔni an to olu ka soda la tan ko maloya b'olu la o tuma olu bɛ min ɲini an k'a lajɛ an k'an ka jama labɔ u ka soda yan fan fɛ olu bɛna so u ka patron tɔw ma bi kuma in an ye min fɔ u bɛna ɲɛf'u ye ayiwa u bɛna u ka disposition ta u ye numéro ta an fɛ ko kosa fɛ u bɛ n'an wele an sigilen bɛ k'o de kɔnɔ an bɛ se ka min fɔ pour le moment o ye nin ye mais an bɛ presse fo ni aw tun
tun tɛ anw ka bi ko in kun tɛ réussi a kun tɛ bɔ a kun tɛna dɔn félicitations à vous tous an denw n'an musow an ka foli b'aw ye denw bɛ yan bi fa tɛ retraite la waati min u kun ma wolo o denw bɛ yan n yɛrɛ de y'u ye réunion kɛyɔrɔ u faw taara waati min retraite la olu kun bɛ san 3 la olu tila ka kɛ dutigiw ye bi f'olu denw bɛ 3e année na o mɔgɔ bɛ jama la yan o bɛ y'an denw ye aw ni ce aw y'a k'a faw ye aw y'a k'a baw barikadenw ala k'aw sara aw sara t'anw bolo nka a ma ban dɛ nin y'a daminɛ de ninnu ta mana bɔ a la n'aw mago b'an na fɛn o fɛn na denmisɛnw a y'an wele aw mago bɛ orientation min na an b'aw bilasira nka aw kana tiɲɛli kɛ aw kana nɛnni kɛ aw kana karili kɛ jamana y'an bɛɛ de ta ye n'an ye fɛn o fɛn tiɲɛ n'aw tiɲɛli fɛn o fɛn kɛ an y'a k'an ka jamana na an y'a k'an yɛrɛ la tiɲɛli kana kɛ dɛ nka aw kana bolo jigin an ka hakɛ de don anw bɛ wari min ɲini anw kɔrɔla koyi wari in ye aw de ta ye aw n'aw baw aw de ta don n'a fɔra pension ye mun ye du bɛ balo ni wari min ye ni cɛkɔrɔba bɛ lafiya la wa anw b'o de ɲinina caman bɛ yan ma se ka kalan kɛ ka ɲɛ bari an ma ka wari sɔrɔ caman bɛ yan bana kɛra sababu ye ka taa n'u ye bari an ma wari sɔrɔ k'o furakɛ caman bɛ yan u ka duw cira musow farala ka b'u la den dɔw yɛrɛ bɛ yen olu farala ka bɔ faw ni baw la dɔw taar'u kun fɛ donc n bɛ min fɔ an ka foli bɛ denmisɛn bɛɛ ye an ka foli bɛ musow bɛɛ ye aw ni ce aw ni baraji aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo. An lamɛnbaaw INPS n'o fɔra dɔrɔn a bɛ maaw hakili jigin jɛkulu la jɛkulu min bɛ yen ni ale bɛ kɔrɔsili kɛ ani ka lakanali kɛ ka sanga ni cakɛlaw ka koɲɛw ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi o y'a yira k'a fɔ n'i ye Mali jamana ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye cakɛbɔdaw la u to u ka baaraw la ni kɔlɔlɔ y'u sɔrɔ ni kasara y'u sɔrɔ u kan ka tɔbɔtɔ cogoya minnu na ale ni u ni hakɛ minnu ka kan olu kan ka d'u ma cogoya minnu na u ye ɲɛfɔli kɛ jamanakɔnɔdenw ye ka sanga ni o waleya ye k'a yira fana k'a fɔ baara minnu bɛ yen n'a bɛ sariya kɔnɔ o baaraw ta cogoya baaraw kan ka kɛ kɛcogoya minnu na baarakɛlaw ni min ka kan u ye walawalali dɔw kɛ jamanakɔnɔdenw ye ka sanga ni o kisaw ye seereya minnu sɔrɔla o fana la an ka jɛn k'o lamɛn. Nafani terena o journée mondiale de journée min kɛrɛnkɛrɛnna ka bila baarakɛlaw kɔlɔlɔ minnu bɛ se baarakɛlaw ma u ka baara taabolo la se ka fɛɛrɛ tigɛ ka dankari o la cogoya min na o bɛ fɔ o de ma journée mondiale de santé sécurité au travail k'a kɔn o don ɲɛ jamakulu bɛ yen n'an b'o wele IAPRP ni Mali b'o la ni o yɛrɛ jabala sigilen bɛ Bamako yan IAPRP interafricaine de prévention des risques professionnels n'o ye jɛkulu min fana sɔrɔla farafinna jamana 16 ni Mali bɛ kɛ a 16nan ye 15 ka fara Mali kan n'o ye 16 ye o IAPRP o de ye don kelen fana kɔrɔnkɔrɔ ka kɔ hali journée mondiale ɲɛ k'a fɔ ko nin don an b'an sigi ka miiri an bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ cogoya min na ka dan kari kɔlɔlɔw o ni bana minnu bɛ sɔrɔ baarakɛyɔrɔ taabolo la n'o ye journée africaine de prévention des risques professionnels ye n'a y'a ye an b'o o san yɛlɛma 26 la bi ka sɔrɔ journée mondiale o san yɛlɛma 20 de ye donc k'a dɔn ko fɛn min don a kɔnna fɔlɔ farafinna yanni diɲɛ bɛɛ k'a ta k'a kɛ u taabolo ye donc o kɛnɛ in mun ɲininen ma an fɛ a ɲininen ma an fɛ an ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ ka na ni taasiraw ye taasira minnu bɛ se ka baarakɛyɔrɔ la kɔlɔlɔ ninnu kɛlɛ ka baarakɛyɔrɔ ninnu kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min sabatilen don kɛnɛya bolo kan hakilisigi bolo kan parce que n'an y'a ye i b'a lakɔlɔsi baarakɛyɔrɔ dan tɛ baara dɔrɔn ye k'a fɔ ko n bɛ bɔ sɔgɔma n kɛnɛma nin na n bɛ taa n bɛ segin kɛnɛma la ala dɔrɔn de bɛ se k'o latigɛ ka bɔ i bara ka se yanni k'i se baarakɛyɔrɔ la cunkan dɔ bɛ se k'i sɔrɔ o cunkan n'a an b'a fɔ o ma o accident o bɛ se ka kɛ sirabakan kasara ye u mɔgɔ bɛ to i la u e yɛrɛ bɛ se ka to mɔgɔ la ni ala y'i ɲuman se baarakɛyɔrɔ la fana baara bɛ kɛ okumu dɔ de kɔnɔ o okumu in kɔnɔ i kelen tɛ yen jama de bɛ lajɛ bɛɛ b'a dɔn jama tɛ lajɛ ni kɔlɔlɔ tɛ kasara ko bɛ se ka ju a bɛ se ka kɛ baara yɛrɛ taasira bolo fɛ an yɛrɛ filɛ nin salle nin kɔnɔ yan misaliya la tasuma bɛ se ka minɛ yɔrɔ dɔ la masi bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔ la mais fo fɛɛrɛw de ka sigi ni nin ɲɔgɔn
sukaro kɛra an bɛɛ bɛ se ka bɔ cogoya min na k'a sɔrɔ dan ma kari an si la donc o fɛɛrɛw olu latigɛlen don déjà ka bila baarakɛyɔrɔw bɛɛ ɲɛsinnen tɛ nin lakana ma an y'a ye Mali kɔnɔ yan yɛrɛ an bɛ se ka taa fɔ accident 500 la baarakɛyɔrɔw la san kɔnɔ a n'a musakaw o bɛ se ka taa fɔ 1,600,000 la INPS bɛ min don ou 800,000 INPS bɛ min don pour que ka na se ka kɛ lafiya ye baarakɛlaw ma k'u ka bana ninnu ka se k'olu dansira la joona k'u ka kɛnɛya lase u ma donc fɛn don fɛn min ka girin a ka girin parce que Mayiga y'a fɔ DG y'a fɔ i bɛ bɔ i kɛnɛma de so kɔnɔ ko n bɛ taa n dayirimɛ ɲini dayirimɛ ɲini sira man kan ka kɛ kɔlɔlɔ ye e ma an fɛn fɛn filɛ nin ye kɔlɛ de b'an kɔ mɔgɔw de sigilen don an dayirimɛw gulonnen don ɲɔgɔn na e min comment on le dit e min ye jama ɲɛmaa ye e min ye donibatala ye ne e kɔ kari la tɔw jigi bɛ kari donc INPS ka service boloda min ye service de prévention ye o sigikun ye nin de ye pour que baarakɛlaw an m'a fɔ ko kɔlɔlɔ tɛ se ka kɛ mais a ka se ka dan sira la joona joona ka baarakɛlaw u bilasira joona mesure de prévention k'u bilasira joona ka fɛɛrɛ tigɛ minnu bɛ se k'a to u b'u ka baara kɛ hakilisigi la u b'u ka baara kɛ k'a sɔrɔ a ma se ka kɛ degun ye u yɛrɛ ma a ma kɛ degun ye fɛn ma n'o kɛra a bɛna ni mun ye a bɛna ni baaraw yiriwali ye parce que ni baara bɛ kɛ ka ɲa baarakɛla tɛ bana tɛ fɛn na sɔrɔ de bɛ na ni sɔrɔ nana jamana bɛ yiriwa donc o de y'an ka laɲini ye donc pour que san o san an bɛ nin kɛnɛ sigi pour que ka mɔgɔw hakili lajigin de don an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an ŋaniya kɛ kelen ka se ka kɛ baarakɛyɔrɔw ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min na baara bɛ se ka sɔrɔ baara bɛ kɛ lafiya fana kɔnɔna na ka kɔlɔlɔw nɔgɔya kosɛbɛ o de y'an lase yan bi kɛnɛ in kan. Ne tɔgɔ ye Ablaye Mahamadou Mayiga ne ye docteur de ye spécialiste en prévention des risques professionnels ne ye chef de service prévention des risques professionnels INPS. An ye wele bila journalistes ma pour que u ka se ka kunnafoni di malidenw ma k'a f'u ye ko jeudi don le 28 kalo 28 avril kalo la a Maïva place an bina tɔnsigi kɛ tɔnsigi belebeleba kɔlɔlɔ minnu bɛ mɔgɔ sɔrɔ baarakɛlaw da la kɔlɔlɔ min bɛ mɔgɔ sɔrɔ baarakɛlaw kɔlɔlɔ min bɛ baarakɛlaw sɔrɔ an bɛna tɔnsigiba d'a kan an ye acteurs ninnu bɛɛ wele minnu bɛ a kɔlɔlɔ ninnu kɛlɛ i n'a fɔ médecin du travail ninnu ani comité d'hygiène des membres mɔgɔw ninnu ani écoleso minnu bɛ o kalan kɛ ani mɔgɔ minnu fɛn mɔgɔ da bɛ fɛn na an bɛna sigi ka kuma problème u ye bataki min ci anw ma o problème la bataki min cira anw ma a y'a yira anw na ko an ka hakili jaka bɔ i n'a fɔ comment est-ce que an bɛ se ka gérer ka santé sécurité gérer i n'a fɔ kɔlɔlɔ ninnu minnu bɛ entreprise la an bɛ se ka an lakana cogo min na olu fɛ mun ni mun de bɛ kɛ entreprise la mun ni mun de y'a jɛ pour que an ka se ka an yɛrɛ lakana wala kan laban min bɛ ne kan c'est que fɛn de don ne b'a fɔ entreprise ye parce que problème bɛ o yɔrɔ de la ni mɔgɔ banana a bɛ banana entreprise la donc ni accident kɛra a bɛ kɛra entreprise la ni bana kɛra a bɛ kɛra entreprise la donc entreprise ɲɛmɔgɔw ka dɔn ko u bɛ baara min na ko wari sɔrɔ baara kelen tɛ mais baarakɛlaw ninnu kɔlɔlɔ bɛ u sɔrɔ donc u ka a ɲɛsigi entreprise la u ka kɔlɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ se ka kɔlɔlɔ kɛlɛ u ka ɲɛsigi entreprise la entreprise a kɛra entreprise mun déclaré wa entreprise mun ma déclaré wo u ka a ɲɛsigi ne ka wɛrɛ da ye voilà sunkalo fɛ an lamɛnbaaw docteur Ousmane Salou Traoré ale ka wulikajɔ o senfɛ kuranɛ kalan ka se ka a layiriwa Mali dugukolo sanfɛ ɲɔgɔndan dɔ kɔni nun dola an ka jamana faaba kɔnɔ a ɲɔgɔndanw kɔfɛ jaabiw fana bɔra ka se ka alikuranɛ kalan ka durusi ka ɲɛ ɲɔgɔndan min kɛra a kɛra sababu ye ka se ka dɔ fara dusu kan denmisɛnninw yɔrɔ u ka se ka dɔ fara alikuranɛ kalan a n'a a kanu kan baaraw kuncɛlen kɔfɛ minisiri tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye diinɛ laadalakow ani batoko minisiri ye ale ni Ousmane Salou Traoré olu ye dantigɛli kɛ minnu sɔrɔla u ka siraw la an ka jɛn k'o fana lamɛn. Alhamdulilahi rabbil alamin ala foli kɔ ka ala tanu an bɛ barikala kɛ an ka karamɔgɔ minnu bɛ yen san o san ni u bɛ an nisɔndiya ni nin kɛnɛ ɲɔgɔnw ye a foli di munazamatu fɔri baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ kurannadurusi ko ye e ka hami ye
an bɛ a tigiw fɔ k'u barakala ka tila an ka karamɔgɔba n'o ye a Sheikh Ibrahim Kontawo Usman Salihu y'a bɛɛ lajɛlen fɔ an ɲɛna an bɛ bonya belebele ta ka di ale ma a bɛɛ lajɛlen bɛ ale n'a kɔrɔ k'a fɔ ko ani muɲu ani sabali ani yɛrɛmajigi ani ala ko baara n'i y'a kɛ ala ye ala b'a dɔn e ye o kosɔn Usman sera a ka bonya ka wulada in na bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ n'o bɔra yen a Sheikh a Docteur wal Imam Usman Salihu Kone ni ala ka fisama ciyara a yɛrɛ ko ten kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un a ye o le laɲini sɔgɔmada in na ala ka ale don kɔnɛya mantonya kɔnɔna na alhamdulilayi ala fana sɔnna o ma bi o lo kosɔn ala sɔnna san 16 a bɛ baara kelen min kɛra san o san dɔ bɛ fara a kan dɔw yɛrɛ bɛ yen o ye kuranɛ durusi bi kuranɛ durusi daminɛna k'a sɔrɔ o tun tɛ yen o ye kuranɛ durusi bi an yɛrɛ wulada in na ko ala ka a barika don ara ala ka a sara jɔ k'a kɔnɔ lon min na ni bɛɛ b'a a yɛrɛ ɲini alhamdulilayi rabbil alamin a Sheikh wal Imam a Docteur Usman Saleh Traoré n'an bɛ hinɛ a la o yɔrɔnin na mɔgɔ cɛsirilen don ala ka diinɛ kɔnɔna na bɛɛ o seere yashaduhu al-qasi wad-dani an y'a ɲini ala fɛ kɛnɛya kunkɔrɔta ala k'a di ala ma kuranɛdurusi kɛnɛ na e bɛ na a kɛnɛ kan e nisɔndiyani k'a sɔrɔ ninnu ne san ba ka a bɔgɔ foronki ka sɔrɔ ka na anw bila a kɛnɛ kan mɔgɔ durusimani kuranɛ dɛ denmisɛnnin fitininw bɔra yan sisan a yɛrɛ y'o ye ka timinadiya kɛ ka ninnu durusi kuranɛ na a ka jugu e ka e sɔrɔ fara kɛ ka nɔ bɔ farakuru la mais anw bɛna a kɛnɛ kan dɔrɔn anw ta ye dɔrɔn ka prix di mais mun y'a kɛ ka san ba u bɛ sɛgɛn min kɛra a bɛ kɛra ala dɔrɔn de ɲɛnɛ ala de b'a ye ani o yɛrɛw de b'a ye mais anw ta dan ye dɔrɔn ka na a kɛnɛ kan ala kana o bɔ n'a yɛrɛ fiyewu an bɛ tila k'o fɔ k'o barikada u bɛ ka min kɛ jamana ye parce que nin bɛɛ ka jamana dɛmɛ de ye kuranɛdurusi tɛ taa diinɛ kɔ diinɛ tɛ taa jogoɲumanya ni ladabu kɔ ninnu bɛ k'o bɛɛ kɛ jamana ye ka denmisɛnninw bɔ dɔrɔgu ta ni suɲɛli ni misilankolon dɔn na o de bɛ ka o kɛ jamana ye a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ de fara jamana kundamana kan mais mɔgɔw tɛ a ye aw b'a ye dɔrɔn k'a fɔ kuranɛdurusi don k'u b'a dusu kunkolo la mais o bɛ kuranɛdurusi min kɛra a bɛ kɛ sababu ye ka jamana éviter balawu ni fitinɛ min ma aw tɛ k'o ye an ka miiri mɔgɔ dɔ sigilen bɛ san 16 a bɛ dɔrɔmu di denmisɛnninw ma san 16 a bɛ gulɔ di u ma san 16 a b'o dege suɲɛli la o san 16 kɔ jamana bɛ kɛ cogo di ni dɔ sigira min bɛ o contraire kɛ anw bɛna a kɛnɛ kan dɔrɔn anw b'a ye dɔrɔn k'o ye kuranɛdurusi o kan ka di mais o kɛra sababu ye ka hɛrɛ min don jamana kɔnɔ an t'o lɔ o kɛra sababu ye ka dɔnniya hakɛ min bɔ jamana kɔnɔ n'o bɛ siran ala ɲɛ ka jamana recette minɛ cogo ɲuman na walasa jamana kana a wari pɛridi aw t'o yɔrɔ ye donc kuranɛdurusiya ninnu kan ka ye o ye cogo min na Usman ninnu o ye o baara de kɛ an ka parrain ani Umar Jabi ka somɔgɔw an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ barikala k'a fɔ ko in dabɔra jigiya min kama ala k'a jigiya barika denmisɛnninw fana ye kuranɛdurusi ala k'a barika don o la Usman Salihu n'a ko an b'a fo a bɛna fɔ k'a fɔ ko balima fila bɛ ɲɔgɔn fora mais ala ye min nɔ o wasara an bɛ dan o ma bi foli a belebele an b'a di an ka karamɔgɔkɛ dɔrɔn ma n'o ye Kontaw ye Usman ta foli tɛ yan bi inshallah ala ka barika don an na ka sababu ɲuman k'an ye ka jamana bɔ bolo la wasalaamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ ala tanu ka ala barika la ni ala mun ka nɛɛma ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ka tila ka ala tanu ko kura a ye bɛnsɛma mun di an ma an filɛ ni ɲɔgɔn dalajɛ in na ɲɔgɔn dalajɛ mun b'a la ni a siɲɛ 20nan don alikɔrɔna ɲɔgɔn dan hukumu kɔnɔna la a siɲɛ 16nan don kalandenw labɔli la o ye ala ka dɛmɛ de ko baara kuncɛ ta nin cogoya la nisɔndiya kɔnɔna na ko baara kuncɛ nin cogo la wasa kɔnɔna na foyi t'an bolo fana a kɛla ka alaw ta ala barikada ka ala barikada
ala mo ye nin nɔgɔya an ye an ka se ka nin kɛ ka segin ka ala deli a ye nin nɔgɔya cogoya mun na a k'a ɲɔgɔn caman fana nɔgɔya o cogoya kelen na san o san nin baara in bɛ kɛ misiri in kɔnɔna na kalanden minnu b'a la k'alikɔrɔna durusi misiri in kɔnɔ mɔgɔ 200 ni kɔ don wa kalanden minnu ye ɲɔgɔn dan in fana kɛ mɔgɔ 700 ni kɔ don o bɛɛ lajɛlen Alahu Taala ka dɛmɛw de o bɛɛ Ala ka fisamantiyaw de foyi ma to an bolo fana kɛla ka Ala barikada ka foli lase baara in dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma kuma laban an bɛ dugawu k'an ka jamanaba in ka d'a kan n'i y'a ye ko korona kalan bɛ kɛ jamana kɔnɔ lafiya la kɔrɔ jamana yɛrɛ lafiyalen don n'i y'a mɛn ko korona dɔnniya bɛ taa ɲɛ jamana kɔnɔ kɔrɔ ko jamana yɛrɛ b'a la ka taa ɲɛ de o la an bɛ Alahu Taala deli sunkaloba in kɔnɔna na jango sunkalo tile 10 laban in kɔnɔ an ka jamana Ala ka basigi d'a ma an ka jamana Ala ka kolo suma d'a ma an ka jamana Ala ka lafiya d'a ma k'aw bɛɛ fɔ k'aw bɛɛ waliɲuman dɔn ka Ala deli a ye ɲinata jira an na cogoya mun na an kɛnɛma Ala ka san wɛrɛ ta fana jira an na o cogoya kelen na ka ɲɔgɔn caman bila an si kɔnɔ Ala k'o kɛ an ye foli ani waliɲuman dɔn ani barikada dɔn ani Ala tano dɔrɔn don o kumakan dɔrɔn de bɛ n da nin kumakuncɛ in na Ala k'an bɛn wagati wɛrɛ ma. An lamɛnbaaw ka sanga ni san laban ye kalan yɛrɛ kunkanko la hakili bɛ jigi ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye ɲɔgɔndan labanw ye ni san laban sera kilasi 9nan ka se kilasi 12nan ale ni professionnel maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baaradegi kalan na olu ka ɲɔgɔndanw olu baaraw o de bɛ bila sen kan Moribabugu marabolo kɔnɔna la denmisɛnninnaka minnu bɛ yen olu ye hakilina ɲuman dɔ sɔrɔ sani ka se jamana ta ma san ɲɔgɔndan laban olu ye a dɔ labɛn u yɛrɛ ye u ka marabolo kɔnɔna la Moribabugu la a kɛnɛ kan Moribabugu maire ale kɔni tun bɛ yen dantigɛli minnu sɔrɔla ka sanga ni san laban ɲɔgɔndan baaraw ye Moribabugu kɔnɔna la an ka jɛnko siraw fana lamɛn. Bon, alhamdulillah, an bɛ Ala fo, an bɛ Ala barikada. Ni ko jɔni kunnadiya fɔ sababu ɲuman. Vraiment, les jeunes là, ni an denw don, an b'u fo, an b'u barikada. Sabula ka d'a kan ne hakili la u ye association sigi. Association fɛn fɛn bɛ taama commune kɔnɔ n'an ma ko taaɲɛ wale hakili la u b'o baaraw de kɛ. Bi an b'u ka kɛnɛ dɔ kan n'o ye kalanso, n'o ye kalan tafa ye. Sabula ka d'a kan bɛɛ b'a dɔn san laban na examen de bɛ labɛn, examen de bɛ kɛ pour que ka denmisɛnninw minnu ye kalan kɛ olu bɔ kalankɛbaliw la. Donc yan'o laban se u bɛ ka denmisɛnninw préparer n'an ma ko tubabukan na n'o b'o examen n'an yɛrɛ ko ma ko examen blanc an bɛ se k'a fɔ caman ɲinɛla ko mais a tun bɛ kɛ a mɛnna donc n'olu y'a hakilina sɔrɔ k'o ɲɛsin an ka ekɔlidenw ma vraiment an b'u fo an b'u barikada sabula ka d'a kan ninnu t'u siɲɛ fɔlɔ y'a walew la an b'u fo toujours k'a dɔn diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ ye mɔgɔninfin fɛn fɛn n'a bɛ kalan ta ka di ma an ka président au fait Nelson Mandela b'a fɔ ko arme n'o ye kɛlɛkɛminɛ min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ o ye kalan de ye donc mɔgɔ min bɛ kɛ sababu ye ka kalan ta ka di ma ne hakili la a bɛ diɲɛ marali marifa de ta ka di ma donc an b'an ka jeunes an b'u fo an bɛ ekɔliso mɔgɔninw fo sabula ka d'a kan hakilina kɛra cogo o cogo ni min sɔnna a ma pour que a ka kɛ yɔrɔ la i b'o mɔgɔw fana fo an bɛ ekɔliso promoteur fo an b'a ka enseignants fo surtout ka ekɔlidenw fo mais an bɛ kan ka da ka ekɔlidenw ye ka lafaamuyali di ekɔlidenw ma sabula ka d'a kan u k'a faamuya kabila diɲɛlatigɛ filɛ nin ye a soubassement o ye kalan de mɔgɔ mɔgɔ n'i ma kalan kɛ hakili i bɛ kɛ mɔgɔ kalannenw sago ye donc kalan min sɔrɔ jeunes fɛ kalan min sɔrɔ enseignants de fɛ n'o ye école maître ye donc mɔgɔninfin i fa ni ba tɛmɛnen kɔfɛ i kan ka mɔgɔ min bonya o ka école maître de ye sabula ka d'a kan ni fɛn b'i bolo diɲɛlatigɛ la nafama fɛnɛ kan ka ta ka di mɔgɔ ma o ko école maître de ye sabula ka d'a kan ale de bɛ fɛn bɔ a kunkolo la ale bɛ fɛn bɔ a hakili la k'a d'i ma o fɛn kɔnɔna na i b'i ka diɲɛlatigɛ tɔnɔ sɔrɔ fo ka se ka diɲɛ laban don ma donc école maître ani enseignant cɛ écoleden i t'i ka maître sara sɔrɔ i bangebaaw kɔfɛ fo ka taa diɲɛ wuli donc maître bɛ mun de ɲini fɛ o y'a a bonyali ye maître bɛ mun de f'i fɛ a bɛ min fɔ i ka se ka a lafaamuya maître bɛ min fɛ min f'i ɲɛna pour que i ka se ka baara kɛ n'a ye ani k'a bonya mɔgɔ mɔgɔ n'i ma maître bɔ hali dangadenya a bɛ sɔrɔ école maître fan fɛ mɔgɔ bangebaa kɔfɛ ni i bɛ bangebaa bonya cogo min na i kan k'i ka école maître bonya ten donc n'i b'i ka école maître bonya i bɛ dangadenya sɔrɔ a kɔnɔ donc dangadenya dun a tɔnɔ mali la diɲɛlatigɛ la bɛɛ b'o dɔn o tɛ ko dogolen i tɛna i sen don fɛn na i bɛ nafa sɔrɔ fɛn min na vraiment an b'aw yɛrɛ fo n'a ye journaliste ye sabula ka d'a kan diɲɛ baara o baara n'i b'a la faut que mɔgɔ de ka kɛ sababu ye a bɛ se ka lakodɔn cogo min na ni baara ɲuman don pour que mɔgɔ bɛ se ka taa misali pour que ka se fan wɛrɛ fɛ donc nin fɛn ninnu bɛ baara min na nin misali ɲuman don misali min don a kan ka jira diɲɛ maliyɛn na pour que maliyɛn bɛɛ bɛ se k'i inspirer nin na pour que vraiment diɲɛlatigɛ fɛn min man jɛ bi min na fɛn min n'o kelen bɛ degun y'an bolo bi n'o ye jamana in kalanko n'o ye éducation sabula ka d'a kan éducation n'a ma ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ la an ka jateminɛ taa ɲɛ to jamana kɔnɔ éducation ma ɲɛ sɔrɔ diɲɛ fan o fan taa ɲɛ to jamana kɔnɔ donc olu ka hakilina de pour que éducation bɛ se ka taa ɲɛ to jamana in kɔnɔ sabula ka d'a kan jamana in olu da
ka mirina tanye suni kili donc o de wubula ni walina donc vraiment ame ko lon albi ame do buye ame sungol bam na ala ka basiki na jamana en kono donc o basiki ko fait vraiment examen blanc vraiment e ku la famia pour que vous préparer ka examen natani kono examen natani ala ka ke kungorta ure bulu ka ke kungorta commune bela jelemu albe jeune ka courage duma ku fo ka shini kena duma albe waliyam na commune kono na vraiment albe ala ka courage duma pour que se ka ke fambe faire pour que famel ga zo mi on rega devoir vraiment tango mon bien ni ala sonama a wulga jo na chesiri anu de ni ansemi amu kan ala tera sabla ka da kan ta rega ngama ama ke jamana sini sig de kama anta ka rega ma amba ke dugni sini sig de kama sabla ka da ni ala ya ngla kalfaila ka tafanyman kalfaila o tafanyman ni ma baraka na ume ka di mo se ka baraka na donc vraiment ala bi yɛrɛ jalaki ala donc an da fɛ ala k'an jalaki an b'a fɛ hakilina min b'an na vraiment pour que o di commune ma pour que ta bɛ se ka sɔrɔ cogo min na donc vraiment ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn et bonne chance à tout le monde. Bonne soirée. Ne tɔgɔ Cheikh Kulibali, ne ye collectif président ye. Ayiwa an ɲɛ b'a la. Bon hakilina sɔrɔla parce que jamakulu min filɛ nin ye nin bɛɛ ye minnu tilala u ka kalan na minnu tilala université la donc an ko an tilalen filɛ université la san'an ka kɛ activité wɛrɛ kan an bɛ se ka fɛn jumɛn ɲɛsin commune ma min ni commune ɲɛtaga bɛ taa donc n'i ko yɔrɔ jamana o jamana développement o bɛɛ bɛ sɔrɔ éducation in de fɛ donc avec ça an farala ɲɔgɔn kan bon an bɛna se ka min di ekɔlidenw ma depuis salon an y'a daminɛ an tun bɛ concours kɛ 7e ni 8e ɲɔgɔn cɛ donc ɲinan an b'o concours kelen na mais an ye examen blanc don a la walasa ka se ka denmisɛnninw ninnu dɛmɛ u ka se ka examen nata fil national yɛrɛ kunbɛn u ka se k'o ɲɛnab'u fɛ donc avec ça examen national la fɛn fɛn bɛ kɛ yen nɔ donc an y'a essayer ka yir'u la fɛn juguba tɛ kɛ yen nɔ donc stress min b'u la k'u dɛmɛ ka stress min b'u yen nɔ ka yir'u la fɛn ni trimestre bɛɛ ye kelen donc a se k'u dɛmɛ ka ni hakilina caman ye donc o de hakilina bɔra collectif jamakulu yɛrɛ la donc an y'o bila sur place ni o collectif jama yɛrɛ filɛ nin yan nɔ ayi non fɛn fɛn bɛ kɛ defu ani bagi la an bɛɛ lajɛlen don an ma foyi to kɔfɛ o bɛ fɛn o fɛn kɛ an y'o bɛɛ de diya bon ekɔliden hakɛ min bɛ ka ɲɔgɔn dan kɛ a bɛ ekɔliden 74 bɔ bon an sera kapu la donc an n'u kumana a la donc u y'an dɛmɛ ni courage caman don an na u y'an dɛmɛ ni hakilinaw ye bon nisɔndiya min bɛ ne la nin kɛnɛ kan n tɛna se k'a fɔ ka ban parce que ko ko i b'a kɛ f'i ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'i dɛmɛ a kow la donc depuis an ye fɛn daminɛ depuis salon kana se bi ma tiɲɛna maire yɛrɛ an b'a fɔ ka waleɲuman donc a bɛ k'an dɛmɛ nin ko in na donc ekɔliso yɛrɛ an ye se ka ekɔliso min sɔrɔ ka kɛ centre ye donc an b'u fɔ k'u waleɲuman donc u ye ekɔliso d'an ma ka an dɛmɛ ni hakilinaw ye ka se k'an accompagner fɛn caman na donc avec ça an bɛ candidat fɛnɛ fo parce que n'i y'o fɛnɛ sera ka déplacer ka na examen blanc c'est que fɛn dɔw de kanu b'u la donc an b'u fo la donc ka courage d'u la halisa ala ka examen bagi ni defu ala ka nɔgɔyaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna welewelena min bɛ n bolo ka ɲɛsin dɛmɛbagaw ma comme an y'o fɔ depuis salon an ye fɛn daminɛ donc ni defu tɛmɛna san o san donc o samedi fɔlɔ an bɛ concours dɔ organiser ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ donc n'o concours an bɛ mɔgɔ saba minnu sera ka jɔnjɔn fɛngɛ donc an b'olu récompenser ni fɛnba ye donc an bɛ weleweleka min lase partenaires ma donc ni se mana kɛ min ye donc a mana kɛ wari a mana kɛ matériel a mana kɛ dɛmɛ hakilina ni fɛnw ye donc an bɛ bɛɛ invité min bɛna se k'an dɛmɛ ni min ye walasa ka fɛn timɛnko ɲuman d'an ma bon n ka kuma laban na parce que ni an yɛrɛ sera ka nin kɛnɛ kan ka nin hakilina ta ka exécuter je pense c'est grâce au collectif équipe min filɛ nɔ donc mɔgɔ kelen tɛ se ka fosi kɛ donc ni an sera ka nin kɛ bi bɛɛ de jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma an sera ka hakilina fara ɲɔgɔn kan donc ka se ka ko in bila sen kan donc ni mɔgɔ kelen ko kun a ma nɔgɔ donc n bɛ jɛ k'u bɛɛ fo parce que caman filɛ n'a kun ka di an fɛn fɛn caman fɛn fɛn u bɛɛ kun b'a fɔ k'u ta kɛ parce que o tɛmɛna bagi la o tɛmɛna defu la donc an y'o bɛɛ to yen ka yɛrɛ kɔn an bɛna se ka min kɛ an ka commune ye donc don n'a nata an ka se ka éducation don ba la donc m'u bɛɛ lajɛlen fo la donc ka maître minnu fana sera ka sɔn ka déplacer ka tugu an kɔ ka na surveillance assurer an ye ka n'an dɛmɛ surveillance la k'a fɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ u b'an dɛmɛ a la ka mairie mɔgɔw fo an m'u bɛɛ lajɛlen fo la donc o de bɛ n bolo. Ne bɛ ekɔliso Bɛgɛ Tarawele la épreuve nɔgɔyara ne yɛrɛ bolo bi examen bi sujet épreuve a nɔgɔyara ne yɛrɛ bolo n kɔni n yɛrɛ bolo ta o kɔni nɔgɔyara n bolo nin baara in bɛ kɛ sababu ye ka dɔnniya fara ne ka dɔnniyaw kan yanni ka se defu ma n ka encourage ta mais nin baara in bɛ kɛ sababu ye ka dɔnniya di ne ma yanni ka se defu ma ka encourage ta ka kalan kɛ walasa an ka ekɔliso kunna wolo mɔgɔ min ye nin ko in lamɛn foli min bɛ bolo k'a f'u ɲɛna u ni ce u ka nin ko in na u ni ce n'u baraji an t'u sara sɔrɔ yɛrɛ ye. An lamɛnbaaw ka sanga ni an ka finitigilakaw u ka wulikajɔ ni cɛsiri ye min ye kɛlɛ baaraw yɛrɛ ye u bɛ ka sebaya sɔrɔ wa dɔ bɛ fara u ka ɲɛta kan n'i ye o baara ninnu ta k'u lajɛ an ye wulikajɔ dɔw kɛ ka don dugu kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw ɲininka olu yɛrɛ hakililanta ye mun ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana yɛrɛ finitigilakaw ka ɲɛta a baaraw la ale ni an bɛ ka kɛlɛkɛminɛ minnu sɔrɔ sisan fo ka se mali ni irisi ka bolili ɲɔgɔn ma n'i y'a baaraw ta k'u lajɛ olu minɛnw a bɛ bila
hakilina jumɛn kɔnɔ bi jamana kɔnɔdenw fɛ an ye seereya minnu sɔrɔ o kisaw la an ka jɛn k'o lamɛn. Ne tɔgɔ ye Seydou Marega. Ayiwa an ka finitigilakaw bɛ ka sebaya sɔrɔ sisan e bɛ se ka mun fɔ ka sanga n'o waleya ye. Bon o kɔni o y'anw ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ bi kosɛbɛ parce que n'i ye Mali kunungolama jateminɛ k'a bɛlɛma jateminɛ différence belebele de b'o ni ɲɔgɔn cɛ. Kunungo n'an y'an sigi k'a miiri an ka kaw de tun bɛ taa ci jihadisiw fɛ bɔ bi o dabila la vraiment kɔni o y'an sago ye. An kɔni bɛ min ɲini u fɛ halisa minɛn minnu bɛ k'an na an ɲɛ b'o la an tulo kibaru la toujours u ka dɔ fara minɛn ninnu nata kan ka se k'an bɔ juguw bolo jamana ka se k'a jɔ a yɛrɛ la o de ka d'anw ye. Ayiwa min ye Mali ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔn ye e bɛ se ka mun fɔ o walew. O de ka d'anw ye kojugu o de y'anw ka kasa sɔrɔ bi. Irisi ni sini ka se ka jɛ Faransi kɔ ka jɛ Europe yɛrɛ kɔ pewu parce que i ni mɔgɔ min ye san 60 kɛ jɛ la i ma nafa foyi sɔrɔ jɛ la ne bolo o jɛ kan ka bila i kan ka teriya ɲini i ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ donc n'an ka mɔgɔw sera ka teriya ɲini an ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ peut-être o bɛna k'an ka bɔda ye sinon san 60 ta m'a fɔ k'an ma nafa foyi sɔrɔ o la. Ne tɔgɔ Zumana Balo vraiment sɔrɔsiw bɛ ka baara min kɛ u bɛ ka baara ɲuman de kɛ parce que minɛnko in yɛrɛ ye ko la gɛlɛmaba yɔrɔ de u ka na ni minɛn dɔrɔn an ka se ka bɔ juguw bolo mais ne yɛrɛ ka base yɛrɛ ye mun ye u k'u jija u ka an ka wari falen kɛ joona quoi an ka wari falen kɛ joona n'o kɛra o yɛrɛ b'an lafiya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'o tɛ tiɲɛ na an sɛgɛnna dɛ vraiment n bɛ dugawu k'u ye hali bi ala ka kow taa ɲɛ vraiment nka awɔ o ka di n ye fo ka dama tɛmɛ hali bi ala k'an ni Irisi ala k'an kan bɛn vraiment ala k'an tin don u la ne ka kuma dan o ye. Ne ye Zakariya Togola de ye alihamudulila sɛbɛya kɔnɔ a diyara an ye yɛrɛ de an b'a ɲini ala fɛ a ka kɛ continuel yɛrɛ ye o kɔni ka diyara an ye u bɛ dɔ ɲini hali bi u ka dɔ ɲini ka fara kan parce que nin ko nin bɛ ka taabolo min kan sisan a bɛ komi an marabagaw banana dɔ fɔ an ka san yɛrɛ kɔrɔ sisan Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni bon o ka an ka sinsin o yɛrɛ de kan hali bi an ka dɔ fara o kan n'an ma fɛn fara a kan an kana fɛn bɔ a la an ka taa parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ ɲini ka kɛ exemple ye Afiriki kɔnɔ diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'an na sisan kɛlɛkɛminɛn min bɛ ka na an fɛ yan sisan diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'a la nin min bɛ ka na sisan tɔw bɛ na laɲini kɛ sisan ka fɛn fara o fana ta kan donc an kana an bolo bila an kana an bolo jigin an ka taa dɔrɔn de tɔw kana ko an na tugun yɛrɛ hali bi an ka sinsin Irisi ta nin yɛrɛ de kan n'o tɛ Faransi kɔni olu y'an tɔɔrɔ an sɛgɛnna u la yɛrɛ de an mako foyi yɛrɛ de t'u la bi mais n bɛ min kelen wɛrɛ min fɔ ka fara kan maliyɛnw k'u hakili t'u yɛrɛ la kuma lankolon fɔ na an k'o dabila n'i ko k'i bɛ i yɛrɛ ta o kɔrɔ k'i ka baara kɛ de donc an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ dulokiw de bɔ ka da de ka baara kɛ fo ka diɲɛ ɲɛ bɔ an fɛ ɲɛmɔgɔw fana k'u hakili to an ka wariko de la i ye gɛlɛya fɛn o fɛn y'an kan bi o ye wariko nin de ye tant que wari nin kɔni ma sɔrɔ tɔ bɛ ko la dɛ hali n'an ta bɛ kɛ furabulu fɛgɛman dɔ y'an bolo an k'o dun an ka yɛrɛ ta o kɔni ye ne ka laɲini ye. Ramani Kulubali a diyara a bɛnnen don a ma kojugu hali bi ala ka y'o kɛ ɲɛtaga ye tiɲɛ yɛrɛ la ala k'o kɛ ɲɛtaga ye wa n bɛ min fɔ sɔrɔsiw ye san kelen o san fila an mago t'o la u ka taa fɛ dɔrɔn hali n'u ye san 20 kɛ an b'u kɔ hali n'u ye san 20 kɛ an b'u kɔ kojugu o yɛrɛ dɔ ka fara kan marabaga jugu an yɛrɛ ta fɛ an k'u hali tɛmɛtɔ an ka kare kɔnɔ bilen an marabaga jugu u ka bɔ an pewu u tɔgɔ bɛ fɛn fɛn na o yɛrɛ o ka taa ka bɔ an da la an bɛ Irisiw kɔ bi an b'u kɔ sini kojugu o yɛrɛ de dɔ ka fara kan an b'o de fɛ donc ne bɛ min f'u ye u ka taa n'u ka baara u kana mɔgɔ si lamɛn politikimɔgɔw n'u kan'u lamɛn u kana maa si lamɛn u ka baara kɛ dɔrɔn an bɛ san 20 an bɛ san 24 bɔ sisan an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bon u nana hali ma san 3 sɔrɔ bi na alhamdulilayi an hakili an lafiyalen don donc ala ka dɔ fara u ka ɲɛtaga kan ala ka dɔ fara a kan ça c'est o kɔni n ka cikan bɛ fɛ u k'u jija baara fɛ dɔrɔn u kana mɔgɔ si lamɛn u kɔni kɔfilɛ ka taa dɔrɔn ni ala sɔnna. Waaleykum salaam wa rahmatulahi. Ne tɔgɔ Seydou Kulubali. an terikɛ min fɔ na Mali tile kelen Mali ka sebaaya ma jigi sɔrɔsiw ka sebaaya ma jigi Jaba de tun b'an ka armée da la n'o ye Mali bisimila Mali armée tun ye premier de Afrique mais n'i y'a ye an ka armée kɛra ta Jaba de don wa u ka ta an b'a fɔ ka baga jamanadenw ma dɛ mais u sigara maa ma nɔ u ka goroba sigi la hɛrɛ bɛ si yɔrɔ min na a bɛ tile u ka a goroba sigi an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini u kana se ka da ka miiri fɔ fɛ jugu bɛ ka minnu fɔ jugu kanw de don an b'a dɔn Faransi ka maa saralenw de don olu bɛ ka manamanakan minnu fɔ wa an bɛ tila nin na an bɛ tasuma da Faransi kɔ la i y'a faamu u k'a di ka taa dɔrɔn an b'u kɔ su ni tile ka Mali fan da 4 bɛ k'an ka mara kɔnɔ an b'o de f'u ɲɛna u kana da ka yɛrɛ fiyewu an b'u kɔ cogo min na su fɛ an b'u fɔ tile o cogo rɔ u ka ɲɔni ka taa dɔrɔn an hakili latigɛlen don alihamudulilayi bi an lafiyalen de don bi Mali yɔrɔ yɔrɔ jaabi i bɛ taa bi gasi t'i sɔrɔ o kun tɛ se ka kɛ fɔlɔ Jaba de tun b'an da la Mali armée tile kelen ma deli ka siran ni Jaba sirilen yɔrɔ i bɛ nagasi dɛ o de tun ye Jaba ye an bɛ yɔrɔ min na bi alihamudulilayi u ka baara kɛ dɔrɔn ale bi fɛn ma sɔrɔ ale b'u k'a ɲini fo Mali ka kɛ premier de Afrique kɔnɔ kɛlɛkɛminɛn don u k'a ɲini dɔrɔn hali n'an ka faso wari bɛɛ bi ban mu n'i y'a mɛn kɔnɔbara falen don lakana de don an tun bɛ cogo jumɛn na hali maa minnu bɛna Mali kɔnɔ k'u bɛna baara k'u tɛ se ka na n'i y'a ye jamana ka di lakana de bɛ yen
ɲɔgɔnna waritigi tɛ lakananen don i lafɛlen don i lakananen don an b'o de kɔ su ni tile hali ni jamana fɛn bɛɛ bɛ bɛn lakana ma u k'a don a yɔrɔ pour que an ni ka se ka kisi an k'an ka vie kɛ lafiya kɔnɔ wala o tɛ bila koyi o ye kɔrɔlen koyi o depuis Modibo Keyita tile o bɛ yen mais a fɔra ko fasoden jugu de bɛ na n'u ye an yɛrɛ tile kelen ma deli ka kɛ Faransi fɛ Faransi i bɛ jateminɛ kɛ Faransi yɔrɔ ni Faransi bɛ baara la e ka a ta n'a jamana dɔ arrivé don Faransi a ka coloniser de koyi u bɛ k'a balo an kɔ de la wa min bɛ ɲini an ka faamaw fɛ an mɔgɔ tɛ Faransi la bi an mɔgɔ tɛ la sini u ka wuli k'u jɔ yɛrɛ la y'a faamu n'i y'a mɛn ko i b'i kɛ cɛ ye o b'a sɔrɔ i bɛ baara de la donc an mɔgɔ bɛ baara de la sa ka kɛ an ka Mali kɔnɔ an ka k'an yɛrɛ an ka bɔ yɛrɛ jonya nɔ an ka k'an yɛrɛ ka hɔrɔnya ta an b'o de fɔ a ɲɛna an mɔgɔ foyi tɛ Faransi la bilen an b'a fɔ ka taa ka bɔ de Modibo kɛ to gɛn cogo min na ka taa o cogo k'u gɛn o cogo tɛ kelen lɔ wala an b'o fɔ a ɲɛna merci. Wa alaikum salam wa ta'ala bar ne tɔgɔ Mamadu Kuyate ne yɛrɛ yan'an ka kuma la taw la fɔlɔ an bɛ foli di an filɛbagaw ma ka foli di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma a ka tila k'a daminɛ kuma in daminɛ ni Ala ye ni ale mun kɛra an ka diɲɛlabɔ sababu ye a n'an masaw an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ an yɛrɛ fana bɛ dugawu kɛ dabagaw ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen ne yɛrɛ sɔrɔsiden ne fa donna sɔrɔda la ka tila ka sa ka to a la ne yɛrɛ wololen kɔnɔ an ka mɔgɔw ka sebaya bi an bɛ kuma mun kan san 30 nin kɔ jamana in b'i bolo la an ma nɔgɔya foyi anw yɛrɛ wolola in kɛlɛ kɔnɔ kamanɔ o da to a bɛ fɔ ko an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw n'u lawuli bi ka Mali yurula bi u bɛ kasi dɔw b'a fɔ ko k'u da nka bi cɛ min nalen filɛ bi ne Mariko Kuyate b'a fɔ n b'a fɔ n ko farafinna Asimu don farafinna Putin don parce que den kɔni kana kɛ kuma filafɔla ye ni anw jeliw ne ye jeli kɔni nka jeliya kan tɛ dɛ ni hɔrɔn da cayara dɔrɔn nugu tɛ dusu tɛ bonya i ye hɔrɔn kumakɛlaba ye dɔrɔn a to yen dusuba tɛ ni ye hɔrɔn dumunikɛlaba ye dɔrɔn a to dusuba tɛ Asimu n bɛ se k'a fɔ a sigiyɔrɔ tun ye yan ye Torokɔrɔ yan a ka bureau de filɛ yan n bɛ se k'anw fɛ an ka baro kɛ mais depuis an y'a dɔn don min na fo ka se bi ma an m'a da cayalen nin ye Mali jɔbaga nalen nin ye farafinna jɔbaga dalen a tun bɛ fɔ an ye ko denmisɛn dɔ bɛ na jamana in jɔ ko farafinna bɛɛ bɛ na exemple ta ka Asimu don an sɔnna o don an ma sɔn o don ne ta tɛ jeli kan dɛ ne ta ye an mago tɛ da la an kan bɛ kɛwale de ma nka fɔ an ka fɛn dɔ bila an kunna ka n'a kɛ kɛlɛ la k'i kelen bɛ gagner kɛlɛ la kɔni dɔ bɛ kuma dɔ ladigi bɛ kɛ la kuma dɔ digi bɛ kɛ jugu fana na kisi nɛɛma bɛ kira ale kira ka kɛlɛ la yan'a ka gagner a ka sebaa sɔrɔ nin kɛra a yɛrɛ fana na an ka sɔn o yɔrɔ ma an ka bila an kunna maliyɛn bɛɛ u sɔnna u ma sɔn o bɛɛ ka dugawu kɛ nin ye dɛ nka ne bɛ kuma la surun mais n bɛ kuma la surun min ye o politicien ko ye maliyɛn an ka segin an kɔ sa san 40 ko san 40 an bɛ politicien bolo fo ma ɲɛnabɔ a y'a kɛ Ala kama an ka politicien ko to an ka jamana lajɛ a y'a kɛ Ala kama an ka politicien to an ka jamana lajɛ aw ɲɛ bɛ nin caméraman minnu jɔlen na an'an minnu jɔlen na n'i y'a m'a fɔ k'a ka nɔgɔ dɔw de bɛ tile la koyi dɔw de bɛ ka si an ɲɛna dɛ fanko de bila an kunna an dun ɲɛ bɛ mɔgɔw la nɛni ni fɛnw na nka mun ka di ne maliyɛnw an ka bɛn kelen kan nɛni kana an tɔɔrɔ tuguni lagosili kana an tɔɔrɔ tuguni an ka ɲini Ala fɛ ba in minnu dusukun ka ɲi olu bɛ lafiya ko mais fɛn fɛn tɛ Mali fɛ wallahi a bɛɛ bɛ laban ka o bɔ ma Côte d'Ivoire politicien fɛn fɛn tɛ Mali fɛ a bɛɛ bɛ laban ka o bɔ ma Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ jɔbaga fɔlɔ o journalistes ye dɛ f'an k'o fɔ dɛ jamana cibaga fɔlɔ journalistes do dɛ n'aw y'a fɔ k'a ɲɛ a bɛ ɲɛ n'aw y'a fɔ k'a ci a bɛ tiɲɛ parce que n'a y'aw jɔ aw bɛ se ka image yɛlɛma a bɛ kɛ tiɲɛ an y'a ye san joli farajɛ jugu bɛ ka taa an ka image yɛlɛma ka taa ko bin kɛra population ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ mun n'o ka dugukɔnɔmɔgɔw ladimi a dun ko bɛɛ tiɲɛbaga bɛ yan sinon ko dɔ bɛ yen ne b'o fɔ aw ye ka bila bi aw k'o jate minɛ wagati dɔ tun kɛra yan mɔgɔ dɔw tun bɛ a bɛ fɔ ko n'olu ye ko kɛ mɔgɔ min na dɔrɔn k'i b'a da Ala kan o siyaw tun b'an bolo yan mais depuis Asimu nana o mɔgɔw tun na circulation na dɛ hali kunun bɛ k'a fɔ n jatigiw ni mɔgɔw ye yan n'a ye taa golf la mɔgɔ ninnu ye man di yen tuguni a ye taa sirakɔrɔ nɛgɛta na wa fɔra k'u ka quartier kun mɛ a y'a ta la i bɛ quartier carré 3 carré 4 i t'u si ye u bɛɛ bolila tiɲɛ de don u kun nana wallahi Mali tɛ kɛ mɔgɔ ta a bɛ kɛ Ala ta de wallahi Mali tɛ kɛ mɔgɔ ta a bɛ kɛ Ala ta de an ye minɛn minnu sɔrɔ sisan ni Ala ka minɛn cilen nin anw tɛ da Ala ka minɛn parce que maliyɛn filɛ nin wallahi maliyɛn tɛ degun fɛ maliyɛn tɛ mɔgɔ tɔɲɔn fɛ maliyɛn ka fɛn damadɔ bɛ yen n'i y'o assuré ka ban dɔrɔn maliyɛn mago tɛ k'a fanga la ninnu nana ni fɛn min ye n'i y'a ye Putin y'i sen don a la an ma Putin wele koyi Ala de y'an bila an ka Putin wele a nana ka n'an dɛmɛ wallahi ninnu filɛ rebellion ko in a bɛ ban sɔrɔsiw ye ka minɛn min sɔrɔ an bɛ Ala deli don o don hali bi Ala k'an kanu de don Putin na Ala kana minɛ k'a d'a ma dɛ Ala kana minɛ k'a d'a fana ma Ala k'an kanu don ɲɔgɔn parce que ni Ala ye minɛ k'i di mɔgɔ ma n'i kanu t'a la fu de don Ala k'an kanu don la a ka dɛmɛ caman k'an ye ne yɛrɛ balimaw bɛ sɔrɔsiya ne balimaw tenitigi don nka o si tɛ dɛ n bɛ fɛ bɛɛ ka lafiya parce que mɔgɔ ni mɔgɔ kelen a bɛ fɔ ko ne ye dugu ye mɔgɔ si kɔ i b'a fɔ ko dugu bɔ an su wa ka da ko dugu bɔ mɔgɔ si bɔ an su wa wallahi Mali tɔɔrɔ la nka bi nin ye Mali lafiyali na kuma ye surtout anw minnu bɛ ka yɛlɛ ka nin kɛ dan t'aw la dɛ dan t'aw la wallahi an bɛ dugawu kɛ nin baara a k'a bila kɔrɔ a kana bila bana ye abada nin baara a k'a bila kɔrɔ a kana bila bana ye abada an bɛ Ala deli jamana in Ala k'a basigi jamana in Ala k'a basigi an ɲɛmɔgɔ Ala ka hakili ɲuman d'u ma an kɔmɔgɔ Ala ka hakili ɲuman d'u ma parce que kira ko kisi nɛɛma ma ko n'i ye mɔgɔ ye kojugu fɔ la ni kojugu kɛ la k'i kana danga dɛ i b'a fɔ ko Ala ka hakili ɲuman d'a ma parce que ne y'a danga ni min kɔlɔsi i ka mɔgɔ ɲɛnama dɔ a bɛ taa don o fana kan ni danga y'a minɛ nka n'i ye dugawu k'a ye a ka ca Ala fɛ ni Ala sɔnna dugawu in ma a dugawu in caman bɛ a dusukun bɛ yɛlɛma Ala ka n'aw sara ɲɛta hali bi a fɛn min fɔra la Ala ka dɔ fara kan
hali bi fɛn fɔ ala k'aw bɛɛ kelen ma ala k'aw bɛɛ kelen ma nka an bɛ kuma kuncɛ ni mun ye aw fana ka sabali ka n'a bɛɛ ye ka n'a bɛɛ fɔ i kana bɛɛ mɛn ka na s'a bɛɛ kɛyɔrɔ la n'i sɔnn'o bɛɛ ma dɔrɔn ala b'a bɛɛ k'i ye ɲɛta fɛn caman fɔra ko daminɛ k'aw tɛ ɲɛ sɔrɔ a la mɛ bi aw ye fɛn min sɔrɔ a la aw yɛrɛ ɲɛ b'o la nka ne fana b'aw deli ni fɛn fɛn ni maa y'i fa nɛni a bil'i kunna k'a y'an fa nɛni ni maa y'i ba nɛni a y'an ba nɛni ni mali ko don fɛn fɛn mana f'i ma dugukolo kan i ka jɛ n'a bɛɛ i b'i lafiya nka n'i ko k'i b'i kɔ kɛlɛ bɛ kɛ i laban i bɛ kɛ sɛ yɛrɛ parce que sɛ de bana kɛlɛ daminɛ a t'a dabila salon kɛlɛ ni ɲinan kɛlɛ ni salon sini kɛlɛ a b'a fɔ k'a b'o bɛɛ kɛ ɔ sinon an jɔlen filɛ nin kuma min na nin yɔrɔ in na tribunal kɔfɛ yan ni an bɛɛ y'an sicogo ɲɛfɔ est ce que aw tun bɛ jɔ bi an bɛɛ an sicogo tɛ ka ɲɛfɔ o de la k'an bɛ baro kɛ dɔ b'i ta bila dɔ de hali bi ala ka hakili ɲuman d'an ma hali bi ala ka hakili ɲuman ani baraji ani cani baraji ala ka n'aw sara merci beaucoup. Musa Tunkara a diyara an ye Surasiw ka sefaaya ko an b'ala deli hali bi ala k'u taa ɲɛ ala k'u kisi u jugu tɔɔrɔ ma mais jamana in kɔni mun na ye nin ye a b'a seko kɛ mais adamaden i da y'i se de ye dɛ i tɛ k'i se ban an bɛ ala deli a ye dɛmɛ minnu kɛ an y'a ye telew la hali n'an m'a bɛɛ ye an ye dɔw ye an ma dɔw ye diɲɛ y'o dɔn i tɛ k'a bɛɛ ye mais an kɔni an ka foli b'a ye hali bi ala ka dɔ fara a ka cɛsiri kan mais a k'u jija dɛ an kɔni fɛ yen an bɛ mun dɔn ka bɔ banamba ka taa ɲɔnɔ Surasiw nana ni bɔra sisan peut-être semaine kelen dɛ a tɛ tɛmɛ semaine kelen kan ne bɛ se ka dɔ fɔ a la k'a taa u bɛ fɔ ɲɔnɔ hali bi u bɛ ye tous les temps u bɛ taa mɔgɔw ka baganw gɛn tous les temps u b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a ye fini don aw kun na donc a y'a don a y'a bɔ tan donc an kɔni sigi mɛ hali bi an ka yɔrɔ la yen tiɲɛ don ko minɛnw nana mais minɛnw nafa hali bi aw m'a ye fɔlɔ dɛ k'a bɔ ɲɔnɔ kɔni k'a bɔ banamba ka taa ɲɔnɔ hali bi an ma minɛn nafa ye dɛ an b'a mɛn an b'a ye tele la mais an bɛ mun ɲini u ka bɔ banamba ka taa ɲɔnɔ ka taa yen mɔgɔ ninnu b'an ka nafolow ta an zeko t'a la u bɛna bin an ka denmisɛnw kan k'u bugɔ an zeko t'a la ne Kasimu nana tiɲɛ don a bɛ baara la mais a kana da yɔrɔ kelen mɔ dɛ Mali tɛ yɔrɔ kelen ye n'i ko Mali ale de b'a bɛɛ mara a kana taa nin yɔrɔ in na ka nin yɔrɔ in don ka bɔ banamba dɔrɔn ka taa ɲɔnɔ anw sigi mɛn an ka baganw bɛ taa u bɛna bin an ka nafolo ta ka taa hali kɔsa in na u nana jagabɔ la forcé an ka misiw ka jagabɔ ka taa n'u ye yarɔ kɔni a tɛ kɛ ten n'aw nana ko minɛnw nana minɛn nakun ye an ka lafiya ye mais an kɔni ma lafiya fɔlɔ dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ma lafiya a y'a f'u ye hali bi aw kɔni b'a ka baara la mais aw ta ye k'a lasiw mɔ ye aw fana tɛ tɛrɛ kɛ n'a y'a mɛn a k'a f'u ɲɛna hali bi ka bɔ banamba direct ka taa ɲɔnɔ anw de sigi mɛn an ma lafiya ye fɔlɔ don o don bɛ na hali don o ne bɔra semaine kelen an ka misiw bɛ yɔrɔ dɔ la tiɲɛ nana ala ma tɛmɛ a bɛ dɔrɔn ani kalama tɛmɛna ta fitinin a bɛna accident kɛ mais a bɔra ka bin a ma yiri in sɔrɔ ne ko n ko ne ye mun ye u ko ne ma ko ne ye jihadiste de ye k'a bɛna a yɛrɛ faga ne ko k'i bɛ n'i yɛrɛ faga i bɛ tɛmɛ i ɲɔgɔn silamɛw la hali salamu aleykum k'a bɛ kɛ tan an ka mɔgɔ ko ne ka nin daminɛ ko ninnu ye kungo ɲininaw ye k'e komi e bɛ bɔn wa e t'a ɲɛ n sigi bɛ an ka worominɛ kɔrɔ an ye furaji minnu di sisan tuma dɔw la u ni mobili bɛna ka n'u jɔ an ka furaji kɔrɔ an ka misiw y'a ye ko misi in jagabɔra n ko misiw jagabɔra aw ka mɔgɔ ma bɔ yan sisan o fana aw ta in tɛ ala kama kɔni bilen u ko ne kana nin ko n ko n b'a fɔ parce que fɛn min kɛra se ala ma mais aw bɛna ko ka jagabɔ n ko c'est pas bon o ma ɲi donc ko a donna ta ko a ko cɛkɔrɔba ko sabali u tɛmɛna ka taa n'u ye o don ko n bɛ bɔ yan tuma min fana u nana ni muso dɔ ye u ye woro bɔ muso in kɔ mais muso in ma yɛlɛma jihadiste ninnu sera ka muso in ka cɛ ta direct ka na fa fɛ yen ka fa wele dɔrɔn ko fa k'i ko cogo di ka sin ka taa ni den ye o cogo la k'a bila mobili kɔnɔ ka taa n'a ye ka taa d'a cɛ ma o kɔni taara n'a t'a dɔn an b'a kɛ cogo min donc hali bi an kɔni b'a ɲini u fɛ ka bɔ banama ka taa ɲɔnɔ kɔni sumaya tɛ yen fɔlɔ dɛ ekɔliso ma dayɛlɛ mɔgɔ se t'i den na se t'i muso la jamana ye ekɔli de ye an b'a kɛ cogo di ne ekɔli ma kɛ kɔni jamana bɛ segin ekɔli forcé ye donc k'u jija jamana a ka segin kɔ ekɔli ko an b'o de jɔrɔ u ka taa an fɛ yen dɔrɔn k'an ka ekɔlisow dayɛlɛ kuma min b'aw bɛɛ ye assalamu aleykum ne bɔra kuma na